Dans un quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. C'est lui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Sama mone bi malion joro na ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni yeretai la jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye foite jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra eka kare Somatra neka kare Somatra anka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Katase Sika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Katase Kolokani Jijeni Fokatase Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa Kilian Obem An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye kari ye juin kalo tile fɔlɔ san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi wulada in na an bɛna maa min bisimila ale tɛ fɔ maa ye tuguni a ti yira maa la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa min ye kibaruyaw ye fana nasiraw fana fɛ a n'a ka kibaruya dicogo don a n'a ka fɛɛrɛw don a n'a ka baara kɛcogo don bɔlɔlɔ fana sanfɛ dɔw b'a fɔ a ma ko bubumabel dɔw ko neutralisant bi an bɛna ale de bisimila nka yanni neutralisant ka se yan an yɛrɛ bɛna kunnafoni dɔw neutraliser fɔlɔ Falaye an ka jamana ɲɛmaaw kan ka wulikajɔ dɔ kɛ an ka jamanadenw
u kan ka ko dɔw fana faamu. Mali ni jamana caman ti kelen ye, nka kabini subahana mansin ninnu ni aw ka réseaux sociaux ninnu donna anw fɛ yan, a kɛra ko mɔgɔ dɔw y'u tɔgɔ kura de mɛn anw ka jamana kɔnɔ. Filenni ni galama mana ci ɲɔgɔn na, u bɛna na n'a ye réseaux sociaux kan. Fɛn min kan ka fɔ, u b'o fɔ. Min man ka fɔ, u b'o fɔ. Maa min bɛ min ɲɛdɔn, o da bɛ don o la. Min tɛ min ɲɛdɔn, o da bɛ don o la. Anw dun bɛ dabolo min na bi, anw bɛ sira min fɛ bi, yaasa anw ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ. Fɛn caman de bɛ yen, f'an ka olu dɔn, i n'a fɔ IBK b'a fɔ cogo min na, ka jo t'i bolo ka sabali. An b'o dakun de la nin waati in na. Jamana ɲɛmaaw bɛ ka u ka fɛɛrɛw tigɛ, u bɛ k'u ka baaraw kɛcogo lajɛ. Nka fɛn ni fitinin minnu bɛ yen, k'u ni ju tɛ fɛn minnu na, maa mago tɛ fɛn minnu na, dɔw de bɛ olu ta, k'olu yanga, k'o majamu, k'o fɔ, fo ka taa kɛ i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ de b'a ko kɔrɔ min tɛ maa min yɛrɛ ye kuma fɔ ye. Maliyɛn caman, denmisɛnnin caman bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi fana, olu fana ka baara tɛ foyi ye ka takuru da don dɔrɔn. Fɛn o fɛn mana fɔ, u t'a ɲini k'a faamu, a ɲɛna a ma ɲɛ, olu ka sira foyi tɛ o la. An k'a fɔ dɔrɔn k'a tɔ bɛɛ lajɛlen cɛ juguya. Walayi jamana in kɛra ni min b'a la o k'a ka ɲi, a ka di, ni min bɔra la u b'a fɔ k'a ma ɲi, o mɔgɔw fana bɛ yen. Olu yɛrɛ tɛ fɛ sini yɛrɛ dugu yɛrɛ ka jɛ fiyewu. Bamananw ka kuma, dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ. O mɔgɔw fana bɛ u ka baaraw la. Dɔw fana bɛ yen olu kɔni ta ye dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ Mali mankutu tiɲɛ, olu sigilen don dɔrɔn de kan. Nka an bɛ Ala fɔ k'Ala barikada, sabula kɛmɛ kɛmɛ saradala maliyɛn min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o bɛ nin ko ninnu caman faamu, a man ca. Nka a bɛ kɛ minnu kama, a bɛ kɛ kun min kama, a laɲini ye min ye, a caman bɛ yen, a tɛ se ka sira sɔrɔ, sabula an ka jamana fana ye fɛn dɔw ye, maaw tɛ min kalama. Ni ye réseaux sociaux ko in yɛrɛ fala ye, nin connexion ko in, a fanba ye Bamakɔ in de ye yan dɛ. N'o tɛ e ka bɔ yan dɔrɔn i ka se Buguni Mani. Kibaruya bɛ kibaruya la e tɛ se k'olu sɔrɔ, réseau sigilen tɛ sɛgɛn ka ɲɛ. Nka a bɛɛ la degun ye min ye, o de ye denmisɛnninw de ka ca nin ko in na kosɛbɛ. Minnu yɛrɛ y'u ka baara, ne ma dila ni ninnu dɔw bɛ baara la han. Parce que i tɛ se ka to baara la ka nin waleya ninnu ta k'a kɛ tan cogo la. Nka a bɛ kɛ cogo di? Jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ kuraw ta tuguni fala ye. N t'a dɔn u bɛna n'a daminɛ waati min, nka bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni bɛna na nettoyer. Yɔrɔ a bɛ waati damadɔ bɔ Facebook yɛrɛ ko ni mɔgɔ min ye fɛn bila sisan, n'a tɛmɛna kalo 2 kan, a kana kalo 1 de, olu b'a jɔsi ka bɔ yen. O ka tɛmɛ ka bɔ yen, jamana yɛrɛ fana ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan, baara minnu bɛna na kɛ yaasa ka se ka dɔ fara lakɔlɔsili kan hali bi, parce que a yera k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ Mali sankɔrɔta, fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka di Mali la, maa caman de bɛ yen bi olu da tɛ don n'a yɛrɛ, olu ka sira t'o la, olu t'o kuma fɔ, o ɲɛna o tiɲɛna o tɛ foyi tɛ se olu ma. Nka min bɛ tiɲɛni kɛ, min bɛ tɔgɔ tiɲɛ kɛ, u b'o de ta k'o de majamu, k'o de maamu, k'o de kɛ ka jamana lagosi, ka jamana tɔgɔ tiɲɛ, k'u ni ju. I b'a dɔw yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ka taa ɲininkali kɛ, i tɛ k'u ni ju fosi ye a la. An bɛ k'a kɛ ten dɔrɔn, ɛlɛ ni mɔgɔw bɛ k'a fɔ an bɛ k'a kɛ ten dɔrɔn. Fɔlɔ ne bɛ na misali kelen d'i ma. WhatsApp sanfɛ, e ka jani dɔ ta dɔrɔn, keba ja dɔ e k'o dɔ ta dɔrɔn, i k'a ci dɔ ma, yanni dugu ka jɛ e yɛrɛ bɛna ye u bɛna n'a ci mɔgɔ 3 ou 5 b'a ci e yɛrɛ ma. Kabi ye, i b'a dɔn ko an ka ko caman ni maa tɔw ta tɛ kelen ye. Denmisɛnnin, dugu dɔw denmisɛnninw, olu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka nafa ɲini u yɛrɛ ye, ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye, k'u ka denbayaw ta, k'u jeniyɔrɔ fin. Anw taw fanba sigilen don faneni, baneni, mɔgɔw dɔgɔyali, fanga ma lagosili, jamana lagosili, maa wɛrɛw lagosili, o damantan o de bɛ anw fɛ yan ka caya ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan. Kodɔn ani kalan tɛ kelen ye, nka an ka hakili to an yɛrɛ la, parce que nin wagati laban ninnu na a bɛ ka caya ka taa fɛ de. A dɔw yɛrɛ n'i y'a ye n'i ma faamuyali kɛ, o don o dɔrɔn Niger premier ministre a taara Côte d'Ivoire, ayi o kɔni dɔw ka ba wolola filani na o ko la koyi.
c'est comme nous sɔrɔ sisan Niger y'i tigɛ ka bɔ AES la de ka t'o ko kɛ u yɛrɛ kunnafoni dɔ dilan o la Fala ye k'o labɛn i b'a fɔ ko Niger premier ministre ko de ko AES ka taa segi CEDEAO la a video in cira ne ma ne t'a la hakɛ dɔn donc olu ye kow ye a b'a don ŋɔni ɲɛ nka a t'a dugusajɛ ɲɛ sabula ko tiɲɛ dɔn man gɛlɛ nin ye kibaruya fɛn damadɔ ye an bɛ minnu fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ don kunnafoni dimina ninnu sigilen don an ka se ka baaraw kɛ n'a ye an ka se ka kunnafoni di an ka se ka fɛn ɲɛnamaw kɛ n'a ye nka anw ta bolofaraŋa b'anw ta in na dɛ a yɛrɛ kɛra sababu ye bi mɔgɔ caman yɛrɛ y'i sen bɔ a ko bɛɛ lajɛlen na ka bɔ a kan pewu Fala ye e m'a ye faamalamɔgɔ bɛ min bɛ yen bi ko telefɔni digitali b'a bolo a ka dɔgɔ dɛ a bɛɛ ye butɔn de ta u ka ko ɲɛnama bɛɛ u b'a bɛɛ kɛ ni butɔn de ye caman y'i sen bɔ pewu Android in na a ko bɛ taa wolo fɛn fɛn e t'a dɔn i bɛ ka fɛn minnu bila a kan i t'u ta yɔrɔ dɔn hali ni e y'a effacer e ta tɛ o machine b'e bolo e ta tɛ o fɛn min ni a jara faamaw ye bi u bɛ don an bɛɛ ka telefɔni kɔnɔ e y'a effacer e ta de don n ko jɛkulu dɔ sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna na mun bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi donc an k'a lajɛ fɛn min b'an ka jamana nafa fɛn min b'an kunna wolo an ka taga olu sira hakilila yira don pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya k'a fɔ an bɛ dangun min na bi ko caman de bɛ yen an kan k'an yɛrɛ minɛ o la k'an ɲɛsin wa mɔgɔ dɔw bɛ yen Fala ye u bɛ min dɔn u da bɛ o la u tɛ min dɔn u da bɛ o la min kɛr'u ɲɛna u da bɛ o la min ma k'u ɲɛna min m'u ɲɛ sira u b'a bɛɛ de la su ani tile a n'a video jugusi o de la maa caman bɛ yen bi olu sama ka bɔ a kow bɛɛ la a groupe WhatsApp kuntan caman bɛ yen mɔgɔw y'u sama ka bɔ a la a kibaruya jugu caman bɛ yen mɔgɔw bɛ k'u sama ka bɔ a la parce que i ka crédit bɛ ban i ka telefɔni yɛrɛ bɛ fa tewu i tɛ se ka fosi wɛrɛ k'i yɛrɛ fo nin dɔrɔn don o don e sigilen don ka ninnu ka kibaruya ninnu jɔsi ka bɔ i ka telefɔni kan o de bɛ i ka baara yɛrɛ i b'i baara bɛɛ lajɛlen bila a ma donc nin kɔni tun ye kibaruya damadɔ ye an b'a fɛ ka min fɔ denmisɛnninlakaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko ci wɛrɛ bɛ yen min b'u nafa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan min bɛ jamana nafa min ka fisa olu yɛrɛ ma Fala ye n ko ne bɛna taa dugu dɔ la i bɛ keleya de i bɛ denmisɛnninw de natɔ ye k'a fɔ i ɲɛna patron ne ye nin dayɛlɛ n yɛrɛ ye nin application ye ne ta ye n'i bɛ anw ka dugu la i bɛ se ka nin ta nin bɛ nin mago ɲɛ i ye patron a kɛ tan walayi i bɛ a denmisɛnninw yɛrɛ dɔw ma hali san 20 sɔrɔ fɔlɔ o de ka ca minnu bɛ ka baara kɛ bi sanfɛla réseau ninnu sanfɛ ka se k'o yɛrɛ mago ɲɛ nka anw ta bɛɛ lajɛlen a tilancɛ bɛɛ ye kibaruya di ye wa kibaruya mun fana don fana fo n'Ala farali kan dɛ fo n'Ala farali kan dɛ sinon kɔni i b'a jɛ Fala ye i ni kiba aw ni wula ko kura an ka dugawu kɛ kɛlɛ caman bɛ yen an ka wolomasiri tabaw b'o la bi sɔgɔmada in na boli kɛ sikaw fɛ yen Douentza marabolo la armée ye bintara kɛ ale dagayɔrɔ kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o ye baro kɛlɛtigi ye a ye kibaruya kunfɔlɔ min ci an ma a ko min ye boli kɛ sini mɔndoro ye wolomasiri tabaw bɛ baara la ye kabini sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati min ye avion fana ye olu fana b'u sɔn bamansiwale ni jugawale kɛbaw kɔni ka minɛn dɔw tiɲɛna n'u ka moto dɔw sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ senna waati min fo ka taa se anw don waati ma min ye kɛlɛ kɔni tun bɛ yen wa marabolo fana caman na an ka wolomasiri tabaw kɛlen ka wulikajɔ boloda yen bi yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min an ye kibaruya min sɔrɔ ka don an bɛnni ye mɔndoro ko kan o de ye nin ye fɔlɔ baara bɛ senna kimɛliw bɛ senna jateminɛw bɛ ka kɛ yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ ko yɛrɛ bɛ cogo di kosɛbɛ kɛnɛ kan yen a ko kun cɛra cogo di n'Ala sɔnna ma yanni waati cɛ yanni an ka bɔ jɛmukan in na kɔni an na kibaruya jɔnjɔnw di yaasa mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ a ko la cogo min na Fala ye kunun ko Bamako mɔbili dɔw nana min ye sɔrɔdasiw ye u ye minɛn kura wɛrɛw sɔrɔ tuguni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen donna Laginɛkaw olu fɛ k'a daminɛ Kuremale la ka na se Narena ma ka tɛmɛ Narena na ka na se fo Bamako yan yɛrɛ ka tɛmɛ Sibi ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ka na yan maaw de bɔra k'u jɔ sa sirakun ni sirakun na pankuru minɛn ninnu k'u kunbɛcogo an'u doncogo k'olu lajɛ min ye nin minɛn ninnu ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka ɲɛmaayaso ma kibaruya di u kan fɔlɔ Fala ye k'a fɔ nin ye an kɔni y'u ye i n'a fɔ mɔgɔw ɲɛ b'a la cogo min a camanba kɔni donna kununko heure 4 ɲɔgɔnna fo ka taa se sufɛla ma minɛn dɔw donna sufɛ Fala ye o y'a sɔrɔ ni maa minnu kɔni bɛ yen kununko ko
su kɔrɔbayara k'olu to ba kɔfɛ olu ɲɛ sigara fɛn caman kan minnu kun tɛ se ka don tilefɛla la an bɛ dugawu de kɛ sa min ye minan ninnu ye u ka se u seyɔrɔw la dugudenw olu n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na a ka taa o sira fɛ yaasa basigi ni lafiya min na an bɛ k'a ɲini kuma tɛ samiya min dontɔ filɛ nin ye duguma sɛnɛkɛlaw ni maaw jɔrɔlen don min na a bɛɛ lajɛlen ka se ka fura kan ka sɔrɔ nin na an yɛrɛ kɛrɛfɛ fala ye 30 mètres la kunungo taa mɛnɛna station dɔ la an bɛ taa ye min y'an balimakɛ dɔ ye tasuma ye baara min kɛ ale b'o fɔ an bɛ sɔrɔ ka fara n ka o taa kan. ayiwa nin ye station de jenitɔ ye falajɛ tan falajɛ garabali yɔrɔ la station yara kɛrɛfɛ station yara yɛrɛ tɛ dɛ mais yara kɛrɛfɛ station den dɔ bɛ yen tasuma y'o de minɛ donc citerne dɔ tɛmɛtɔ o kɛrɛfɛ tasuma ye balaw k'o fana la nin ye falajɛ garabali de ye mɔgɔw bɛ ka bɔ ye samedi 31 mai 2025 a bɛ ka kɛ san samedi jama bɛ ka bɔ station de bɛ ka jeni falajɛ garabali 30 mètres da la aw yɛrɛ ɲɛ t'a la ça c'est en direct Amadou Pascal Diko info APD. Ayiwa fala ye Amadou Pascal an b'a fo a ka laseli a n'a ka wuli ka jɔ la ka taa kɛnɛ kan ko tasuma de balala ka wuli station fitinin dɔ kɔnɔna na min ye pɔnpu fila de bɛ station in kɔnɔna na min ye tasuma in wulilen mobili dɔw kɔni bɛ yen olu sera k'u yɛrɛ dandan ka bɔ a ko kɔnɔna na min ye mètre 10 ɲɔgɔnna ye a yira sa ka fɔ ko citerne kelen o kɔni jenina moto 10 o tora ko woyo fɛ maa minnu tun bɛ n'u ye téléphone portable feere kɛ olu ka pisiw ani magasin minnu bɛ yen ani pinɛ kɔrɔ minnu kun tonnen n'o ye ninnu bɛɛ lajɛlen tasuma ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ jeni k'a ban tayi station ale yɛrɛ kɔnɔna na mobili kelen fana tun bɛ ani moto dɔw olu bɛɛ lajɛlen fana jenina fala an bɛ ka nin de fɔ mɔgɔw ɲɛna don o don station jɔ kɔlɔlɔ min b'a la mɔgɔw cɛla nin y'a la ncini ye a bɛɛ n'a ta halisa commune 1 kɔnɔna na mɔgɔw kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ ko yaasa station dɔ kana jɔ dugudenw ma sɔn kintigiw ma sɔn mɛrilakaw ma sɔn o bɛɛ la o station in o baara bɛ ka kɛ hali bi an b'an yɛrɛ ɲininka dugudenw ka hakɛ bɛ mini dugudenw ka taa ni ka segin bɛ se ka kɛ cogo di kuma tɛ ka taa station cogo maaw cɛla kabini kulukoro sira in daminɛli daminɛna nin k'i mɔgɔ ninnu ni hɛrɛ farala station minnu tun bɛ daw la bɛɛ lajɛlen de filɛ ka taa don n'o wo kɔnɔnaw la ka t'u sogolo mɔgɔw kan maaw dun ni du bɛ du de kɔnɔna na n'i yɛrɛ ye hali 30 mètres in yɛrɛ ta ya fala ye k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka se garabali la station b'a la a bɛ mugan bɔ fan fila bɛɛ fɛ a belebele fara fitinin kan o ni buteli feerelaw tɛ kelen ye donc an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ maa minnu bɛ station autorisation di u ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na n'an bɔra yen tasuma ko a ye tiɲɛni kɛ min ye kenike cokaw olu fɛ Bafula bɛ mara la min ye tasuma in kɔni ye olu ta ye kungo tasuma ye kungo tasuma min ni fiɲɛ o kɛra ka o juguya kosɛbɛ nin kalo in tile 30 a yirala sa k'a fɔ ko minɛn kɔni caman tiɲɛna du dɔw kɔnɔna na bagan fɛn fɛn tun bɛ olu baganw bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔw olu bɛɛ lajɛlen jenina ko sen fɛ fo ka t'u ban tayi nka maa ni ma to waleya in na dugudenw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ka kɛ yaasa ka se ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ kuma tɛ samiya donda in na a degun barika o bonyana kosɛbɛ Yorodi Sahel ale y'a ka sanji kunfɔlɔ sɔrɔ kunungo fala ye min ye mɛ kalo tile 30 ye san kunfɔlɔ min tuguna ye o diyara Yorodi Sahel kaw ye kosɛbɛ milimɛtiri 25 sanji in y'o sɔrɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ko sanji nali fusara kosɛbɛ sabula olu fɛ yen funteni barika kun taara yɛrɛ sɔrɔ 40 ani 45 degré la donc san nalen min filɛ nin ye o fusar'olu ma o diyar'olu ye kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ senna Gawokaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli min bɛ tali kɛ cɛ 2 ani muso 1 na fala ye k'olu bɛ ka bin mɔgɔw kan u bɛ moto de ta ka munumunu dugu kɔnɔ n'u nana o sigilen sɔrɔ k'aw ka orange money k'olu kun ni maa minnu bana ka orange money k'u kun u b'olu minɛ ka olu lajaba kosɛbɛ k'i min bɛ yen sa n'o ye jidarakaw ye olu denmisɛnninw de ko nin ko tɛ se ka to senna koyi siganama kelen u ɲɛ sigar'o kan u y'o kofɔ finitigilakaw ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa ka se ka ni maa tɔ ninnu minɛ Gawo ale kɔnɔna na min ye jamana dugu ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ sen donna ko in na sabula maa ninnu u ye dadigi kɛ dugudenw na nin waati in kɔnɔna na kosɛbɛ Gawokaw olu fɛ yen
bagan dɔw olu sɛnna an sɔngɔkaw fɛ jɛkulu marafatigila kodɔnbaliw fɛ olu minnu nana sa ka na mugu dabadabɛ cili daminɛ k'i min bɛ yen n'o ye tizi mizi ye ni ye samedi su k'a dugu jɛ bi kari la u y'a yira sa k'a fɔ ko n'u ye mugu kɔni ci jama bɛ girin ka taa u b'u kɔngɔn fa baganw na ka taa ni olu ye maaw y'a ye k'a fɔ ko nin ko in tɛna se ka laban dɔw y'u ja gɛlɛya kan fala ye olu ma sɔn u ka laya ka taa dɛ n'a bɛ kɛ min ye kɛba ɲɔgɔnnaw ni musa ɲɔgɔnnaw tɛ ba kelen ka saga kalifa aw la o taalen ba ka sira t'a la o ale ka paga tɛ a la a de b'a jija k'a ka saga kɔlɔsi sisan an y'a mɛn fana ko bamakɔ fana kɔnɔna bi fala ye ko mɔgɔw k'u hakili t'u yɛrɛ la seliɲɛkɔrɔla in na fasi kura de b'u bolo sisan u bɛna saga feere ma ka tila ka taa n'a ye saga n'i y'a sa kana juru foni dɛ n'i y'a juru foni ko saga feerela kura minnu bɛ taa a bɛ taa dɛ saga bɛ taa bɔ yɔrɔ la anw kɛrɛfɛla la yɔrɔjanbugu in na ye fala ye diɲɛnatigɛ ko bɛɛ de bɛ kɛ yen ko bɛ kɛ hali ne tɛ se k'a lakali a dɔw tɛ se k'a lakali dɛ ko mɔgɔw de ye saga san i b'a dɔn ko ni wagati dɔ sera i b'a foni k'a fɔ ko komi aw bɛɛ bɛ kuru kɔnɔ ko sagaw de bɔra ka taa n'u yɛrɛ ye olu de taara ka t'u ye o tigi fɛ yen tuguni min ye saga san an ka hakili to an yɛrɛ la parce que n'a yɔrɔ ka jan i tɛna n'a ye ko minisiri sanu ale tun bɛ malikura taa sira la kununko nanzarakan ta ko fana wolola mankan na tuguni fala ye ko sanu ka kuma sen fɛ k'a ko baara ko ale ni baarakɛbaliya an ka jamana kɔnɔ ko a jiginna kosɛbɛ ko maa minnu bɛ baara kɛ k'o ka ca kosɛbɛ ko k'a daminɛ san 2020 san na ka na se ɲinan san ma sa n'o y'a sɔrɔ 100 sarada maa 6 de tun bɛ yen minnu tun bɛ jate k'a nana kɛ maa 3 ye sanu y'o kuma min fɔ sa o de nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ u ye duloki don a kan na ka fara don a la ka samara don a kunna ka pɛn don a la ka sanu yɛrɛ n'a ka kuma a bɛ fila ma o la sa minisiriso maaw n'o ye sanu ka maaw ye ani inisati maaw u ko k'olu ye u bɛ foli ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma ka maliden bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn malikura taa sira k'a sigikun ye min ye k'o de ye nin ye minisiriw kana kimɛli kɛ ko ko jamanadenw bɛ k'a lajɛ koyi n'i y'a ye i bɛ fɛn kɔni kiritike i y'a lajɛ de fala ye ko nka ko sanu ye kibaruya duman caman di ko maa si ma kala don i ɲɛna ka bɛn n'o ye ko min kɔni kɛra ko ye bi n'o bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'a taa ni ka segin cayalen k'o de ye sa k'a fɔ ko baara tɛ maa minnu bolo ko sanu ko k'o dɔgɔyara maaw dun b'a dɔn olu tɛ ka baara sɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in tubabu ninnu ka jateminɛna ninnu ni fala yan n'anw taw tɛ kelen ye minisiriso maaw ka kuma fɔli la u ko sanu ye kuma min fɔ ko nɔgɔ foyi t'a la k'a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ Institut National de Statistique olu ka bureau min bɛ yan min ye baarakɛla diɲɛ seleke naani baarakɛlaw ka tɔn bɛ yan n'o ye BIT ye ko sanu ye min fɔ k'a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ ye ko nka k'u bɛ min fɔ mɔgɔw ye o de ye sa k'a fɔ ko 100 saradala 3 ani buruburu 5 min sɔrɔla baara dira maa minnu ma ko o min kɛra san 2024 ko kɔni tɛ nkalon ye dɛ ko sanu ye min fɔ k'o ye tiɲɛ de ko nka ko min ye furancɛla fanga bɛna waati min k'a tun bɛ wɔɔrɔ la nka maaw ka ko la tiɲɛ na kɛnɛ kan maa min tɛ baara la o de ka ca nka olu ko anw bɛ min jate baarakɛbali ye k'o tɛ baarakɛbali ye fala ye ne bɛ san ko bɛna dimɛride kɛba nɔfɛ an bɛ reportage kɛ ko tɛ se ka ou bien e bɛ ka taa mécanicien kɛ i bɛ ka dɔɔnin sɔrɔ i yɛrɛ ye i kɔni ni baarakɛbaliw tɛ se ka jate olu ka jate tali kɛ o de la nka olu bɛ fɛ ka mun sigi sen kan o ye k'a fɔ jama min fanba min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ baara la u ka sɔrɔ ka se ka kɛ k'u labɔ musaka ni fɛn minnu bɛ d'u ma u ka se ka kɛ k'u labɔ min ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ka se ka dɔ fara olu fana ka hakɛw kan ko jamana ka laɲiniba ye o de ye ko n'o tɛ k'an b'a fɔ maa caman ma k'o ti baara la olu ka jate la olu bɛ baara la fala ye n'i taara baara dayɛlɛ yɔrɔ in yɔrɔ tɔgɔ ye di dɛ OAP hali n'e taara sisan k'a fɔ k'i bɛna na samara feere yɔrɔ dayɛlɛ n'i ye papiye don u b'a jate ko k'i ye baarakɛyɔrɔ kura dayɛlɛ u bɛ jate kɛ ten de n taara papiye ta est-ce que n y'a dayɛlɛ n ye baara kɛ n'a ye wa n ma baara kɛ n'a ye wa o si tɛ jate
donc min ye baarakɛlaw ye a ko a bɛ taa nin Fala sini an bɛna segin nin kuma in kan sabula min ye Abdramane Chani ye ale kɔni heure 3 ani minute 20 ale y'o sɔrɔ kuma na surɔ a n'a ka télévision soba maaw u ye kumafɛn caman fɔ komi an ka maa welelen o sera kɛnɛ kan ka ban peut-être que comme actualité don an na tila k'ale ɲininka a la ale yɛrɛ min faamuya ko la an na tila k'o kɛ nka yan'o cɛ Fala ye an bɛ taa Magankaw fɛ yen Magan min ye Mali hijidenw ye u bɛ k'u hakilina di hiji yɛrɛ taacogo kan yan'a ni neutralisable bɛɛ la ale donna sisan an ka kumaso kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ. An ka baara ye an bɛ hijidenw dɛmɛ hijidenw mun tɛ se arabukan na n'u mɔgɔ bɛ fɛn mun na respiration na kile ou bien ni mɔgɔ min tununa ou bien ni mɔgɔ fɛ ka diinɛ ko ɲininkali kɛ an b'o dɛmɛ o la. An balima asilamɛw nin fana ye hakilina ɲumanba ye ka bɔ délégué général la Dr Abdul Fatah Sise aw k'a dɔn k'a fɔ Saudiya jamana kɔnɔ maliyɛn kalanden caman nalen bɛ kalan na nɔ olu bɛ yan nɔ an balimaw hiji waati mana se kalandenw alhamdulilayi délégué général a nalen a y'u wele maliyɛn denmisɛnw don u bɛ kalan na Saudiya jamana kan u bɛ arabukan mɛn ka ɲɛ kosɛbɛ u bɛ Saudiya fan bɛɛ dɔn Maka Madina Mina Arafa Muzdalifa u b'a yɔrɔ bɛɛ dɔn o la sa délégué général a y'a ɲini u fɛ kalandenw k'u wele ka na u kana hijidenw dɛmɛ u ka baara la u kana kuma hijidenw ani arabu ni ɲɔgɔn cɛ hôtel la ka d'a kan hôtel baarakɛlaw ye arabu de u tɛ bamanankan mɛn a ye denmisɛn ninnu ta cogoya min na olu bɛ kɛ interprète ye ka kuma dala minɛ k'a bayɛlɛma arabu ni hijidenw ni ɲɔgɔn cɛ an balimaw ni hakilinaba in a ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan hijiden caman de bɛ yen nɔ k'a fɔ u bɛ gɛlɛya sɔrɔ hôtel kɔnɔ chambre kow la tile kow la da bɛ lɛn cogo di ka d'a kan yan da bɛɛ ye numérique de carte numérique don an ka hijidenw t'a dɔn o tuma denmisɛnw kalandenw bɛ na cogoya min na ka hijidenw dɛmɛ ka kuma u ni arabu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an balima silamɛw hijiden dɔw bɛ yen olu bɛ taa misiri la ka bɔ alikaba la ka na hôtel la dɔw bɛ se ka fili ka tunu n'u ye téléphone ci a k'a dɔn k'a fɔ an ka maliyɛn denmisɛn ninnu olu bɛ taa ka t'u nɔfɛ ka na n'u ye ka d'a kan u bɛ Makan fa bɛɛ dɔn Saudiya fan foyi tɛ yen u tɛ yɔrɔ min dɔn an balima silamɛw nin denmisɛn ninnu ye kalandenw de ye dɔw bɛ Madinɛ dɔw bɛ Makan dɔw bɛ Jida dɔw bɛ Riyad u bɛ fan bɛɛ fɛ directeur y'u wele ka na k'u bila nin baara in na a kɛra fɛn ye fɛn min n'a ye nafaba de ɲɛ hijidenw ye. Ne ye Abdulwahab Sidibe n ye kalanden ye Magan jamana kɔnɔ Jamiatu Taif la n ye maliyɛn ye ala k'a lajarabi mɔgɔ minnu taala Mali gouvernement maison de hajj fɛ ka na maliyɛn dɛmɛ hiji baaraw la n sɔrɔla u mɔgɔw cɛma bon baara nin bɛ kɛ san caman mais ɲinan ta bolofa farala kan ka d'a kan maison de hajj directeur min bɛ bi n'o ye docteur Abdul Fatah ye a n'a ka équipe u bɛ cɛsiri ba la pour que baara nin ka ɲa wa maliyɛnw ka se ka lafiya hiji ko la o kama ka sigi ka ni kalandenw ye ka baara nin tila ka taa bolo dama dama na a bolo fɔlɔ mɔgɔ 8 bɛ yen olu bɛ sigi heure 6 ka taa se sɔgɔmada ma mɔgɔ 4 bɛ yen ni mɔgɔ tununa dugu kɔnɔ ka d'a kan anw de bɛ yan dɔn o b'olu wele u bɛ bɔ ka t'olu ɲini k'olu ka boroborow kɛ minnu bɛ sigi olu ka baara ye mun ye ni hijiden min ka da sɔgɔla tile tɛ yen walima ni hijiden min nana ani arabu ninnu tɛ ɲɔgɔn faamuyala kuma fɔcogo la anw bɛ gɛrɛ ka kuma ninnu walawala ka di o ma an kɔni bɛ lahala min na o de ye nin an ka équipe ye mɔgɔ 11 de ye ɲina mɔgɔ 11 fana bɛɛ n'a ka baara don ɲɛmɔgɔ b'an na bon i n'a fɔ kɔmɔgɔ b'an na mais an bɛɛ ye ɲɛmɔgɔ ye mais an bɛ foli de ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma ani jamana masakɛ ani mɔgɔ bɛ gouvernement kɔnɔ bi ani maliyɛn den bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ ala ka jamana nin kolo suma jamana bɛ lahala min na an nana bato min na ala ka bato nin bɛɛ lajɛlen minɛ ka jamana bɔ a dingɛ kɔnɔ wa heji min fana an nana la an ma ɲini ala fɛ ala ka heji minɛni ye a fɔra ko ni heji kɛla heji minɛni ye ko sara foyi t'a la fana kala a ɲina ala ko nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ segin ka foli kɔrɔkara ka di maison de hajj directeur ma a ka cɛsiri min daminɛ a kana fari faga la a k'a kɛ kalandenw ka ko ni hejidenw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a améliorer ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Alhamdulillah an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ don o don an bɛ ko dɔ ye hiji la min taabolo ka ɲi min b'a yira na k'a fɔ Mali hiji a b'a la ka taa ɲɛ a b'a la ka sabati a b'a la ka jidi alhamdulillah Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri an b'a fo ni ka waliman dɔn nin yɔrɔ in na a ka cakɛda maison de hajj a ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fatah Sise an b'a fo ka waliman dɔn halisa a k'a jija
hiji ka tɛmɛ nin bɛɛ kan inshallahu. An y'a daminɛ depuis salon na si an y'a daminɛ an bɛ mun de kɛ kalanden minnu bɛ yan maliyɛn kalanden minnu bɛ yan Medine ani Maka wala an b'o do de ta u la o kana an dɛmɛ an bɛ ka baara min kɛ hijidenw ye donc comme maliyɛnw de don u bɛ yan u bɛ Maka u bɛ Medine u bɛ dugu dɔn u bɛ dugu lahaliya bɛɛ dɔn u bɛ siraw dɔn donc an b'u ta baara la an nɔfɛ u bɛ taa an bolo baara la hôtel la ka se ka hijidenw dɛmɛ donc gouvernement de la transition fana bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na parce que n'an ye budget o budget ɲini pour que ka se ka kalanden ninnu ta u ka se k'an dɛmɛ baara la o budget u b'a valider u b'a d'an ma pour que ka se ka baara ninnu bɛɛ bɔ o sira fɛ. Ayiwa alhamdulillah an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waliɲuman dɔn an ka ɲɛmɔgɔba délégué général a ye nin hakilina min ta a k'a dɔn k'a fɔ an ka kalanden minnu sigilen bɛ an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ u bɛ arabukan mɛn u bɛ jamana dɔn cogoya min na ka se ka hijidenw dɛmɛ u bɛ ka baara min kɛ Dr Abdul Fatah Sise an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn a ka nin baara in inshallah aw ni ce aw ni baraji an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye ka taa Mali la inshallahu wassalamu alaikum aw ni ce an cɛ ni baraji merci ala an cɛ ni baraji baasi merci merci assalamu alaikum inshallah bien. Hein? Ini gouvernement kayo rawo. Sama mone bi Ayiwa n'an bɔra Magankaw fɛ yen an bɛ taa Faranskaw fɛ yen an ka monsieur n'o ye Asadek Aboubakrin Ag Amadi bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Jalajo ala y'ale ka kalifa minɛ a la nin kalo in tile 29 Faranskaw fɛ yen an yɛrɛ ka monsieur tun don n y'a dɔn fɔlɔ Barilabugu kulu sanfɛ o y'a sɔrɔ an bɛ école la internat na nka a tun tɛ anw kalan parce que a tun bɛ kalan kɛ ENSUP de la o y'a sɔrɔ anw ma tila lycée la. Nka sɔgɔma o sɔgɔma ni maa minnu kɔni kun fɔlɔ kun kununa i kun b'ale pousser ka jigin n'a ye ka n'a bila fo kulu énergie yɔrɔ la dɔwɛrɛw bɛna n'a ta ka taa n'a ye fo école la sabula a tun b'a ka wotoronin de kɔnɔ ale handicapé don donc fɛnw caman nana kɛ jamana kɔnɔ yan a senyɔrɔ la nka a yɛrɛ ka baara yɛrɛ ye min ye o ye mathématique de ye mathématique livre caman bɛ yen a y'olu sɛbɛn maa caman bɛ yen a y'olu kalan an ka jamana kɔnɔ sabula ani jɔnkuna ninnu de ye filan ye jɔnkuna Tarawelew de ye filan ye mathématique baara la an ka jamana kɔnɔ professeur fɔlɔ minnu bɛ yen Asadek a bɛ olu la min ye gafe caman ye a y'olu kɛ ne yɛrɛ a ka ne kalan o daminɛna 98 anw taale flash la ale tun bɛ statistique ka anw kunna a san bɛnna ni ko dɔw san ye an n'a karila ɲɔgɔn na a ye kilasi bɛɛ la redoubler a y'an bɛɛ redoubler an ka kilasi ladenw tulo bɛ n na o san min na Mali tun bɛ jila ninnu tun bɛ coupe du monde na f'u ye Nigéria ka bi bɔ o san a y'an redoubler a ka machine o tununa a ka wotoro karila u ko k'o b'o bɛɛ tigɛ an ka bourse la mais an n'a tilara ka ja parce que mɔgɔ min don adamaden yɛrɛ don wa min ye Asadek ye a denkɛ ye marifa ta Mali tɔgɔ la ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se a ni binni ma armée o tɔgɔ la a denkɛ y'o kalan o baara kɛ san 2015 a taara Faransi Angers fɛ k'a bɛ taa furakɛli la fo ka na se a ka don laban ma sɔgɔma o sɔgɔma an tun bɛ kuma monsieur yɛrɛ kɔni kɛra banabagatɔ ye parce que kalo fila o tun bɛ don n'a ye salle d'opération kɔnɔ k'a ka opération dɔ kɛ mais a tun bɛ ka kalan fana kɛ mɔgɔw dɔw kunna fana mathématique kalan kɛ tubabu denmisɛnninw fana kunna pour a ka se ka musaka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ allocation in o kun t'a bɔ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Asadek ye ala k'a da yɔrɔ sumaya maître ɲɛnama kɔni don tiɲɛ yɛrɛ la a b'a ka mathématique a b'a maîtriser yɛrɛ ENSUP mɔgɔw caman olu ye tasi bila ka yan ni maliyɛn caman parce que mɔgɔw y'a dɔn face de la fɔlɔ a ka sɔrɔ ka bɔ yen ka taa Angers baara caman bɛ yen a ka doctorat mathématique a y'o kɛ san 2011 a y'o kɛ k'a to Faranskaw fɛ yen journée carton rouge a y'o baaraw kɛ yan ka ɲɛsin jamana ma a min yɛrɛ ko mun yɛrɛ kɔni n'olu digira a la kosɛbɛ o ye a balimakɛ ka clinique cili ye Katikaw fɛ san 2012 fo ka na se a yɛrɛ taali ma san 2015
Angekaw fɛ ka t'i sigi fo ka taa se a ka don laban ma. An bɛ dugawu kɛ sa misi k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa bi wulada in na an ye wele bila maa min ma ale ti ko fɔ maa ye tuguni sabula a tɔgɔ kɔni a ye kɔbaw ni babaw tigɛ farajɛlakaw ka kunnafoni di gafew tɛ yen bi min tɛ a dɔn hakilila k'a fɔ Le Monde de la k'a fɔ yɛrɛ ko Mali chef d'état-major général don k'a taara kɛlɛkɛcɛw lajɛ tubabuw yɛrɛ ka fɛn caman bɛ yen u b'a fɔ ko n'u y'a mɛn ale da u yɛrɛ bɛ u sinsin a kan RFI ni diɲɛ seleke naani taw fo kana se an yɛrɛ taw ma yan Bubu Mabel Jawara ale de b'an bolo bi wulada in na an n'a bɛna na masala dɔgɔkun kɔnɔna na ko minnu kɛra hakilina ye minnu ye olu la fo kana se bi sɔgɔmada in na bingali min kɛra Mondorokaw fɛ yen Douentza mara la Neutralisa i ni ɲankuma. Fo k'an lajɛbaga bɛɛ fo k'an ka tɛkiniki mɔgɔ bɛɛ fo ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu ɲini jamana fɛ ka tila k'a fɔ bɛɛ ka a partager an ka aimer an ka taa. Ayiwa o diyara ye Bubu Mabel an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun daminɛ in na min ye Mali jamana ɲɛmaaw ye ka kɛ ni IS ye lajɛw caman kɛra an fɛ yan IS ko ta bangun kan a la girimaba ye min ye o ye sariyatigiw olu nana ka n'u ka ɲɔgɔnye kɛ yan ɲɔgɔnye in senfɛ kuma laban minnu fɔra o ye sa IS a bɛ n'a fɔ Asimi bɛ fɛ ka IS minɛnw bɛɛ sigi sen kelen kan yanni ale ka san ka ban ka se ka baaraw kɛ baara minnu b'a to a ka san kelen bɛ dafa waati min na o b'a sɔrɔ IS kɔni mago tɛna na kɛ baarakɛ minɛn na tuguni a ka wulikajɔw kɔnɔna na IMU dilanna passeport dilanna carte biométrique dilanna sariyatigiw ka bɛnkanw sɔrɔla douaniw ka bɛnkanw sɔrɔla fɛn caman bɛ sen na bi sariyatigiw ta min faralen filɛ a kan o ye kura ye wa ou bien o bɛna na falen jumɛn don ko la parce que ministre yɛrɛ de tun bɛ yan. O ye kura ye kasi i ni mɔgɔ si tɛ jɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ kelen ye k'a ka hakɛ a ka kɛtaw n'a ka sariyaw tɛ kɛ kelen ye fo k'a sɔrɔ n'o uniforme tɛ terrain kan fu de don kasi an bɛ don min na ko bi Mali ni AES yɛrɛ kɔnɔna la u ye fɛn damadɔ bila en place n'i ye défense lajɛ défense bila en place bon n'i y'o jateminɛ n'a ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲangili sira fɛ ani jo sariyaw sira fɛ aw bɛɛ kan ka aw kundama kɛɲɛ o siraw fɛ u ye GD sira n'o ye développement ye banque confédérale yɛrɛ bilala a sen kan e yɛrɛ an bɛ dɔ dɔn o la o banque yɛrɛ baaraw bɛɛ latigɛra fo ɲɛmɔgɔw yɛrɛ commencera ka choisir o la fɛn min ye communication fana o bilala a sen kan nka Kassim sariya in de ɲana n'a bɛɛ ye justice in de ɲana n'a bɛɛ Kassim fo k'a dɔn n'i ye ko kɛ Mali la i bɛ se ka juger Burkina. Donc ça n'aw y'a tiɲɛ ka taa an da ye. Non n'i y'a tiɲɛ ka t'i da ye i k'a bila i kunna k'i b'i ka so k'i ma taa yɔrɔ si wa i k'a bila i kunna fɛnɛ k'a fɔ maa o maa bɛ yen AES kɔnɔna la bi an bɛ se ka transfert de prisonniers k'an ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a sɔrɔ bi k'a fɔ k'e ye ko kɛ Mali kɔnɔ ko Mali kaso bon bɛɛ bɛ bɛn 62 ɲɔgɔn na ma ne ma fili donc maintenant n'i y'o 62 lajɛ k'e ye ko dɔ kɛ ou bien ko dɔ kɛra i bɛ se ka t'i ka peine purger Burkina wa nafaba de b'o la parce que i b'a dɔn folikɛla ninnu caman de bɛ don ka taa zone boli awɔ n'i bɛ kaso la n'i bɛ a foli yɛrɛ tɔ dɔ bɛ kɛ ko ɲagarelabɔ donc ni n y'a mɛn minɛ k'ale kuma la k'o fɔ ko su heure dɔ la ko kaso la lajɛla la ko ye dɔw na waati o ye dɔw na wa ko caman bɛ ko in na n'ala y'an kɛ kelen ye sabu i b'a dɔn AES bɛɛ fɛn kelen min don ka guwa saba de don équilibre dɔrɔn de bɛ kɛ k'u kɛ kelen ye réalité min bɛ Burkina o de bɛ Niger réalité min bɛ Niger o de bɛ Mali la Tchad ko tɛ sɔrɔ mɛnɛ m'a faamu an ka taabolo an ka paysage culturel économique i b'a dɔn k'an ka domaine ka dɔgɔ n'i yɛrɛ m'a fɔ ko nin ye nin ye an ka taabolo bɛɛ ye kelen
wa an bɛɛ ka kungo ye kelen an bɛɛ ka gɛlɛya ye kelen wa fura kelen de b'a bɛɛ la wa jugu kelen de b'an bɛɛ la dɛ donc sariya ta yɛrɛ de wusara kosɛbɛ parce que ni hali ni marché commun min bɛ ka fɔ ne n'an bɛna postuler la i k'a bila i kunna ni commerçant min ye fausse déclaration kɛ ka sabula o de caman bɛ yen kasi mɔgɔw de bɛ précal déclarer bazin place la yan ka précal kunturu ka déclaration kɔnɛ ka sɔrɔ bazin de bɛ duguma parce que bazin matière ka o valeur ka ca dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen olu ni marchandise bɛ na n'u sera poste la u bɛ tila yan'u ka se poste la u bɛ tila ka marchandise in jigin ka tɛmɛ ka taa ni bɛnbɛnbɛn ka taa marchandise décharger ka tila ka segin ka ni i jɔ ni minɛlankolon dɔ ye dɔw yɛrɛ bɛ lipton kɛ sanfɛ ka yafama wala vaccine bila duguma pour que ka se ka don dɔrɔn olu ye produit consommable ye nin camion min kan n'u b'a fɔ ko lamɛnbagaw ka dɔ b'a fɔ ko kutigɛ ka dɔ tigɛ ka bɔ janya la mais an bɔra fɛn caman de kalama i b'a dɔn a bɛna kɛ sababu ye i ka bila i kunna bi Burkina douane bɛ 1000 milliards la anw bɛ 700 alors que nous on fait 8 frontières an ka taa ni ka segin ka bon i bɛna k'a fɔ an ye ko jateminɛ camion kutigɛ in na qui est vraiment salutaire ministre des transports ka fo ka tila ka ministre de l'économie fo ka douane direction y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma la transport ni économie ONT a kɛra kunnawoloba di parce que an jateminɛ kɛ mobili kelen bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ camion 3 de b'a kɔnɔ camion 3 kɔnɔminɛ de b'a kɔnɔ kasi minɛnw jiginnen kɔ de commerçant dɔw ko k'olu ye déclaration min kɛ k'o de t'a kɔnɔ douane ko ayi dɛ min b'a kɔnɔ a bɛ bɛn mobili hakɛ ma i b'o bɛ déclarer séparément donc a dɔw bɛ ni minɛn n'a y'a sɔrɔ 21 millions b'a kɔnɔ camion kelen bɛ bɛn mais marchandise kelen bɛ bɛn 21 millions ma u b'o sigiyɔrɔma 3 k'a kɔnɔ olu de u ka 63 millions sara u bɛ 21 millions sara Mali camion dɔ dilan ka 4 millions 500 000 sara pénalité la Dakar o ye ne sɔrɔ yen k'a yɛlɛ pont bascule kan tellement que surcharge b'a kan a ka pénalité bɛnna 4 millions 200 000 camion kelen nka a selen Mali territoire kan u bɛ Sénégal camion bɛ ni Mali camion min na sisan Sénégal camion 2 bɛ tugu a kɔ ka na se fo frontière la n'a sera frontière la parce que Sénégal ka chauffeur fana ko ni kɔni n'u ma ɲɛ o kɔ kɔni u b'a don olu de kun ni k'i b'a falen sisan n'i b'a falen i bɛna Mali frontière la n'i nana Mali frontière la i bɛ 2 in fara ɲɔgɔn kan ka kɛ Mali camion kɔnɔ Sénégal camion 2 bɛ segin goudron tɛ si sɔrɔ tɛ kɛ foyi tɛ kɛ an bɛ tila k'a ye tugun o dɛbɛnw de bɛ kɛ misiri kɔnɔnaw la o sarakaw de fana bɛ bɔ o misiw de bɛ faga seliba la bon i bɛna k'a fɔ fɛn min don ka fɛn nɔgɔlen di Ala ma quoi donc nin fɛn min filɛ nin ye n'i ye nin kɛ espace AES kɔnɔna la a kɛra Mali o a kɛra Niger o a kɛra parce que i ka donni bɛ se ka bɔ a bɛ tɛmɛ ni Burkina ye ni Burkina y'a minɛ Burkina bɛ se k'i juger k'i kɔnɔni au nom de l'AES bon an bɛ ka min yɛrɛ kɛ bi n'i ye jateminɛ kɛ kɔrɔ an fan fɛ bi an ka taji kilancɛ bɛɛ bɛna bɔ Niger an dun b'a dɔn pétrole fɛnɛ sira fɛ fɛn caman fɛnɛ bɛ yen donc fo k'a dɔn Niger yɛrɛ fɛnɛ justice la poursuite kɛ contre un opérateur économique malien n'i taara ko kuntan kɛ ko parce que k'i bɛ yen fɛ donc ni ka an ka textes harmoniser ka kɛ kelen ye vraiment min ministre de la justice fo ka président min bɛ AES kunna nin wagati in na n'o ye son excellence le général d'armée an b'a fo ayiwa Bumabala an y'a ye k'a fɔ Kuluba fana halisa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Turkiw nana an fɛ yan mɔgɔw kɔni ye min mɛn o ko k'u nana balimaya ni sinjiya sira ni fɛnw na nka ka kɔn olu ka nali ɲɛ kibaruya caman kun y'a fɔ k'a yira k'a fɔ k'u nana ko yaasa Mali ni Aligérie ko in ka ban mun de b'a duguma i b'a dɔn arabu dugu bɛɛ ye Aligérie jalaki Mali ka cas in na Aligérie tun bɛ fɛ ka yɔrɔ anw ye alliance des États du Sahel ale fana kun ye alliance des pays maghrébins de Sahel ale fana kun bɛ fɛ k'o sigi sen kan donc il a fait entamé des démarches auprès de Mauritanie yɔrɔ o y'a tɛgɛ kɔnɔmɔgɔ ye u filanin dɔrɔn u ye dugu yala mɔgɔ si ma sɔn u ka alliance la alliance des pays maghrébins de Sahel a y'a fɛn fɛn yala Aligérie taara yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ datugu Libye min ka dɔgɔ n'a bɛɛ ye ani Libye tɛ jigin ɲɔgɔn tigɛ la donc aujourd'hui sur le plan politique Algérie est isolée à l'intérieur même conflit pas de pays mais Algérie régime min do régime autoritaire de do militaire de do ça veut mɔgɔw b'a miiri ko démocratie do mais sɔrɔ c'est fanga de pays c'est dirigé par les généraux bɛɛ n'i ta de do donc ni min kɛlen filɛ Mali la
bɛɛ y'a dɔn Algérie kun yɛlɛnna sanfɛ Mali problème ye Algérie lajigin à l'échelle internationale parce que Algérie kun bɔra jɔyɔrɔbaw de nɔfɛ Union africaine na o ni ka siège permanent la a yɛlɛla k'a fɔ terroriste dɛmɛbaga n'i y'o la yɛlɛ parce que diɲɛ bɛɛ tɛ jɛ b'a fɔ ko bɛɛ tɛ comme France bɛɛ tɛ comme o ni dan tɛ France ni États-Unis dɔrɔn quoi donc a ye Algérie bloqué yɔrɔ caman bon Mali dun ka nin kan jamanaw bɛ olu yɛrɛ ka jo sariya ko ka misɛn sɔn dɛ bon Mali misɛnninw don nka sɔrɔ b'u la dɛ Mali ka nin cas in na expert dɔw y'a analyser Algérie jalaki b'a la yɔrɔ fila Algérie yɛrɛ ka propre propos a ye min yɛrɛ to yen n'aw ka rapport ka taa ONU na a yɛrɛ tila k'o minɛ k'a b'a rectifier parce que jalaki kumaba de don n tɛ taa ni Mali ye min fɔ n b'o bila kɛrɛfɛ dɛ n bɛ taa ni Algérie yɛrɛ ka sɛbɛn Algérie ko Mali dɔrɔn donna ale kun ko dɔrɔn donna kun ko wa ko nin tɛ dɔrɔn siɲɛ fɔlɔ ye siɲɛ kelen fila ko nin ye sabanan ye ko dɔrɔn donnen ko dɔrɔn seginna ko dɔrɔn natɔ ko dɔrɔn tun bɛ posture min kɔnɔ Algérie ka communiqué n bɛ ka o de fɔ dɛ ko tun bɛ bonni yɛrɛ posture la mais Algérie ɲinɛna min kɔ an ni Algérie bɛ CEMAC de kɔnɔ n'o ye comité n'o bɛ tali kɛ état major conjoint kan o ye tali kɛ an dugu damadɔ o de ye Mauritanie permet k'a yɛlɛ ka don Mali kɔnɔ jusqu'à 350 km de long Mauritanie tun bɛ intervention kɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ en 2009 o kɛra yan Algérie tun bɛ manœuvre militaire baden kɛ ka na fo Gao mais Mali y'o rapport bɛɛ yira la an k'a kɛ e ko ko Mali ka espace violé mais ni Mali bɛ état major conjoint kelen kɔnɔ donc o kɔrɔ e ka espace ye Mali ka espace ye donc Algérie yɛrɛ y'a minɛ parce que aw bɛnnen don état major conjoint kɔnɔ o kelen b'aw bolo CEMAC bɛ yen o ma ci fɔlɔ e n'o bɛ ko kelen kɔnɔ filanan ye mun ye e ni Mali ni Algérie bɛɛ bɛ ka fɛn kelen de ɲini parce que état major in sigira ko ka terrorisme de kɛlɛ Mali dɔrɔn ye mun de ye ne bolo ni Mali dɔrɔn ye min ye o kan ka kɛ Algérie ka hɛrɛ ye n'a ye jugu de ye a bɛɛ bɛ ka jugu kelen de ɲini e man ka dangari o la e man ka dangari o la e kan ka mun de kɛ sisan e kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ ka partage d'information ka jaga jugu in kurun nka jugu ka réunion n tɛ Mali ta ma dɛ n bɛ Mali ta in yɛrɛ to yen Algérie ka propos ta Algérie tila k'a ka rapport la segin tugun ka taa ni négociation ne ye min fɔ kodɔnbali dɔw kɔnɔ ka ne jalaki n ko Algérie bɛ deli kɛ nin ko in na k'a tila ka drone sara non u bɛ drone sara minɛ mun y'a ka taa Turki nɔfɛ jɔn de ye drone tigi ye Turki de ta ye drone jɔn de bɛ drone sara n'a ye drone wari lasigi bi jɔn de bɛ na ni drone ye mais ni Turki ye drone da anw ma trace de paiement foyi tɛ y'a la o a bɛ fara an ka commande kan a tɛ dɔn ko Algérie y'a sara pour éviter maintenant toute ta vie c'est pas pour rien que Algérie taara Turki nɔfɛ filanan ye mun ye Turkiw ye mɔgɔ bila ka taa lieu de drame na experts taara Turkiw taara Turki taara mun na parce que a mɔgɔla bɛ Turki la ale ka drone bɛ fɛn fɛn kɛ a b'a enregistrer mémoire b'a la n'a fɔra k'ale ka drone ye nin filima façon kɛ ko fiɲɛ kolonkolan ko bɛ k'o filila ka don mɔgɔ territoire kan a bɛ taa ɲɛɲini Turki a raison parce que jagokɛla de don a ka minɛn man ka mangoya k'a sigi donc Turki ka rapport fana copie b'a bolo tout montre à suffisant que Mali ma bi Algérie ka Algérie tiɲɛni min a ka bon hakili ma Algérie nin ko kɛ cogo min comme Turki de ye drone feerela ye taa Mali nɔfɛ n'a sɔrɔ min kan ka kɛ kɛlɛ bɛnnen t'an cɛ ne jalaki ye nin ye koyi parce que Algérie b'a dɔn ne ni rapport façon sɛbɛnnin kan Américains b'a mara k'a bila don o don an n'a kɛra san 100 n'u ni diɲɛna don dɔ u b'i kɛlɛ ni rapport kelen ye u t'a exploité bi parce que u ni Mali bɛ ɲɔgɔn na mais nin y'u ka kun de ye u ye mɔgɔw kɛlɛ minnu ta ye nkalon yɛrɛ o saramisɛnninw bɛɛ kɛlɛla nkalon kan Libi kɛlɛla nkalon kan kuma tɛ e tiɲɛtigi u b'i gosi don dɔ la est-ce que b'a kalama k'i kɛ bon ne dun b'a dɔn bi bi in na Américains ka civil filanan Sahel kɔnɔ bi Algérie de don u tɛ k'a dogo m'a faamuya a ka ko sugu bɛɛ kɛ a k'u ka baara kɛ n'a ma bɔ u ka baara kɛ don o don n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ u b'u profiter a ka terrorisme soutenir fɛ rapport fɛn bɛɛ u bɛ wuli a kama parce que Algérie ye dugu di min bɛ ka tubabuw ɲɛ gan bilen c'est le seul pays qui n'a pas de dette extérieure juru t'a la warimugu cɛ de b'u bolo dɛ u ka sanu maralen ba u ka foyi tɛ bɔ wa olu de kɛlen bɛ ka rapport ta bi Sahel kɔnɔ k'a di Union européenne ma donc i ɲɛ bɛ a ko la bi Nigeria kɛlen bɛ ka contrat dɔ d'u ma qui fait à peu près 8 milliards à chaque passage a bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ u ko k'u bɛ Azawa dɛmɛ o de la n'i y'a ye Algérie b'a fɔ k'a bɛ indépendantisme dɛmɛ o dɔrɔn de don parce que co min bɔ Nigeria ka tɛmɛ Niger fɛ donc o co kelen o bɛ tɛmɛ anw de fɛ ka taa n'a ye Algérie ale de b'a di Union européenne ma kɔsa in na an ɲɛ b'a la co yɛrɛ terroriste taara co gosi fo Nigeria
Algérie John Jalaki, Algérie a un propre allié de Jalaki, nous érigés. Au-delà qui est riche, nous sommes à Oulé Sommet là. Sommet Mingra. Ma Oulé. Fait guerre, victoire de la guerre. Voilà. Ou ma Oulé ou victoire Kenega. Parce que, il y a ce que tu as reçu à Europe aussi. Et ne Oulé Kanéninga. Et Nigeria don't te reçu Bebado. Algérie m'a son Américain Ingade. Bokorom Atakila. Aïe, les choux de Ininga. Donc, tu as vu que ça ne va pas du tout. Bon, Fengele min joroy Algérie mine no bala ka kebi no ma biama. O de Malika manœuvre militaire qu'Algérie frontière là. Depuis plus de 30 ans il y a ça veut dire transition terre. Algérie m'a se ka bla qu'on peut avoir un état fort. Bon, en fait et puis en fait état minini ni Kassim. Algérie 20 ans ga un état fort. Algérie 20 ans ga la construction d'un état fort. C'est pas du jour l'année même. État bien renforcé don de kata. Faut que ta blabi Algérie sera ka resoro. Muma belkan reta resoro. Dugu mun Algérie deme ngo dugu le wana en fana ko. Munu ye fen be Algérie ma juru la Algérie deme sera perfait. Lu kelu ne fana na ndombi. Donc Algérie ba donc ka fo demi ale tete ka koroba. Mo mi ale tete ka koroba o timo kelema ko. Donc dono le Mali sera grand. Tout le Mali est grand déjà. Donc voilà un peu mais c'est comme faut dire que vous là quoi. Aywa. Anya e ka fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan fana I b'a dɔn k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔw kɔni tɛ ban yan kuma bɛɛ dɔgɔtɔrɔw u n'u furakɛlikɛlaw u ni banabagatɔw olu karilen don ɲɔgɔn na minisiri yɛrɛ bɔra ka kuma caman fɔ muso min yɛrɛ bɔra ka kuma yɛrɛ fɔ o yɛrɛ fana k'u bɛna o nɔ minɛ est-ce que nin kun bɛ nin kun bɔ wa Kassim n bɛ kuma dɔ fɔ lamɛnbagaw ka hakɛ to n b'a dɔn a tɛ diya u ye parce que Mali kuma n'i k'i bɛ mandiya kuma ɲini o bɛ yen n'i k'i bɛ tiɲɛ fana fɔ o fana bɛ yen dénonciation bɛ kɛ cogo min na n b'a ɲini min la justice fɛ a kana n'encourager mɔgɔw ka to kuma bɛɛ k'i sigi réseau kan k'i fɛla fɔ ka sariya to yen ka vidéo jɔ ɲɔgɔn na ça c'est un modèle ministre de la k'i yɛrɛ ɲini nin na a k'a lajɛ rapidement a ka centre de dénonciation ou bien a ka moyen dɔ bila en place ni min kɛra min na a ma ɲa t'a fɔ yan nka ni min ko kelen kelen la dɔgɔtɔrɔso la justice ta bɛ cogo min voilà ni ko kelen sigi cogo min merci ni mɔgɔ min ye ko k'i la I b'o numéro wele I bɛ t'i ka fɛn ɲɔ nka I n'i ka daluya ka taa dɛ n'i ka daluya ka taa Kassim an bɛ ka don réseau kan dénonciation min na n bɛ ka mun ɲɛfɔ surtout les médecins ils sont tenus par le secret professionnel médecin bɛ baara kɛ gɛlɛya la dɛ mɔgɔ min ti dɔgɔtɔrɔso réalité dɔn ne b'o f'u ɲɛna n k'an tɛ dɔ wɛrɛ ma hôpitaux publics gouvernement bɛ fɛn caman kɛ moyen ba tɛ dɔgɔtɔrɔw bolo dɛ I y'a fɔ u ka communiquer Kassim dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ sutura kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ n'i ko bi k'u bɛ baara kɛ ni gouvernement ka moyen walahi ne ma deli ni mɔgɔ bɛ balo dɔgɔtɔrɔso la fɛn min t'u bolo même mɔgɔ kunda mɔgɔ ko dɛsɛ b'u la u b'u défend minɛnko dɛsɛ b'u la u b'u défend nka n'a fɔra ko ni min fana kɛra a tiɲɛna nkalon t'a dɔn dɛ ka to ka réseau kan k'u jɔ ɲɔgɔn ni dɔgɔtɔrɔ k'u bɛ micro branché don o don gouvernement yɛrɛ fɛnɛ b'a yɛrɛ ɲini o don fɛn min don an kana donc ministre ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a ko la ministre ka fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini ale de ta y'an bɛɛ ye kɛnɛya o bɛ dɔgɔtɔrɔw bolo nka malidenw o bɛ ministre bolo ale ka laɲini an ka kɛnɛya sɔrɔ a bɛ kɛnɛya ministre kunna ni ko kɛra n'a ma ɲa an ka lajɛ mɔgɔw bɛ se k'u fɛla fɔ cogo min na bonya kɔnɔ parce que ni min farati I bɛ taa maa dɔ lebutɔ I bɛ bɛɛ lebu parce que a tɛ fɔ ko dɔgɔtɔrɔ a bɛ fɔ ko dɔgɔtɔrɔw mun fana bɛ cɛsiri la o bɛ mun fɔ Kassim ne ye dɔgɔtɔrɔ ye sutura la hôpital du Mali kelen kelen na k'a kun wari bɔ k'a don fɛn na yanni ka somɔgɔw na mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɛ ne yɛrɛ y'o ye I n'a fɔ dɔw fana ye ko dɔ kɛ min ma ɲa an y'o fana ye n'i y'a bɛɛ da ɲɔgɔn ma juguman fɔ yɔrɔ bɛ yen ɲuman fɔ yɔrɔ bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka ɲuman fɔ média kan I bɛ juguman fɔ sariya sira juguman bɛɛ tɛ média kan fɔ cogo ye mais ni ko kɛra n'a ma ɲa ka filmeli fana kɛ ka fɛn dɔ kɛ nin fɛn ninnu fɛn filɛ nin I bɛ se ka hali ni filmeli kɛ k'a dɔn a mara I bolo ka taa n'a ye sariya so la yanni k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ voilà n'i y'a yira k'a fɔ a karisa ne taara nin don o kɔrɔ tu n'as pas rendu public e bɛ se ka taa a maralen b'i yɛrɛ voilà I bɛ ka plainte porter en condition kɛra la non nin don a kɛra tan et puis tu peux même prendre un issue pour constater l'image k'a constater mais k'a minɛ bolo kana publier ne bolo o ka ɲi I ka dusukasi I b'i sigi réseau kan I b'o fɔ nin kɛra ne na a ma ɲa don min na ni mɔgɔ ka b'i interpeller bɛ n'i wele a tigi ka don min na I ka daluya filɛ nka e yɛrɛ man ka laɲini kɛ ka tila k'a bila bɔlɔ kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye taabolo min don ne kɔni bɛ Ala deli a ka jɔ an si ka hɛrɛ t'a la ni agent a kɛra dɔgɔtɔrɔ a kɛra mɔgɔ sugu sugu ye gouvernement ka moyen bila en place mɔgɔw ka agent ka comportement dénoncer dɔgɔtɔrɔw dɔrɔn tɛ dɛ Kassim ka bɔ yan ka taa Burukina 6000 I b'o de sara sira la kari kɔnɔ I ka taa avion na bi entre les deux pays membres de l'AES o ka nɔgɔ I ma I ka taa duguma sira fɛ
buwa wala ma ka no famia kasi mbidi la ka dama émission wor be mine orom na ba be fie kana wor be mine joli du étranger be joli sara dugulo be joli sara 40 bi kunwa 40 ti kunwa Burkina yɛrɛ ni Mali cɛ agents be a minɛ cogo di obédition kɛ cogo di a bɛɛ dalluya dafalen bɛ bolo donc il n'est pas dit que c'est pas les médecins donc secteur bɛɛ don secteur bɛɛ de don u ka moyen dɔ di jamana ma an ka dénonciation kɛ et seba kalama sutura kɔnɔ wa an ka taa an yɛrɛ défend malien degunnen do fo i b'a dɔn malien degunnen do foroba cakɛla caman ne yɛrɛ bɛ dɔw kalama i bɛ taa ye kuma la sɔn u b'a fɔ k'olu ma daraka dun dɛ bon kasi min ou bien ko i yɛrɛ tɛ ka warimisɛn ɲini ka na n'a ye bon i b'a olu tɛ warimisɛn t'olu bolo dɛ bon o y'a la hɛrɛ ye kasi min ka jugu n'a bɛɛ ye ko awa saralite in bi dɛ ko gise mɔgɔ min bɛ gise la ko denwuli bɔ ka so o mana bi gisetigi ale mana bi denwuli b'a ka so denwuli bɛ yen ou bien janaja bɛ yen ou bien fɛn dɔ bɛ janaja yɛrɛ ou bien janaja bɛ yen ou bien a mana yɛrɛ t'a la a den man kɛnɛ a taara o la a y'o si a k'a kɔnɔ kasi maliyɛn ni bɛɛ mun ne ma population ye min mun ye ka maliyɛn population le mais bugu ne tɛ min faamuya i bɛ wuli sɔgɔma e de y'i ka wari ɲini k'i bɛ taa sara courant ji walima fɛn wɛrɛ e bɛ tila ka ɲani ka lajaba ka dɔgɔya o la o mɔgɔw fɛ ne ma nin ye ne tɛ nin ye yɔrɔ si wa fana tuma dɔw la i bɛ tila k'o bɛɛ kɛ ka tile bɛɛ baba ko heure sera k'u taatɔ don so bɛ datugu ka taa k'i sigilen to kasi b'o kun dɔn parce que planète carrière de te et puis mɔgɔw tɛ noté par les bienfaits quoi i bɛ se min na m'a fɔ ma n'o kɛra don o don ko mɔgɔw bɛ noté b'a fɔ école i b'a kalama ko agent public bɛ fɛn caman kɛ n bɛ misali d'i ma ni ye EDM ta k'a lajɛ mois de mars facture m'o ye dɛ bɛɛ ko ko courant ne yɛrɛ kɔni bɛ ala deli courant tigɛ de la sisan ala kana ni courant na tugun ne tɛ fu ka i tɛ courant k'a fɔ ko courant ka sɔrɔ tugun i t'a kuma mɛn ne da munabu facture mois de mars facture ne ye n sigi k'a lajɛ heure 19 an n'a sɔrɔ heure 19 ne yɛrɛ y'a diviser k'a lajɛ n yɛrɛ ta n ko bon n'i ye nin fɔ sisan u t'i datugu parce que client bɛ datugu yɔrɔ kelen min fɛ o y'olu ye client n'i plaît dɔrɔn olu t'i kɛ wo la dibi b'i kan maa tɛ n'i kɛ wo la nin sen ayiwa ne kɔni ka facture minɛ k'a yira ala la k'an débrouiller n bɛ taa facture sara bari sabula ne dabali banna bon n ka kuma bɛ mun kan sunkalo kɔnɔ ta in tɛ wa awɔ moyen de paiement o ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye ani i bɛ ka taa wari don entreprise kun ou bien an ka entreprise bɔ yen Kasim taa ONT la ça fait quoi taa mobile fɛn na i bɛ o to yen taa foroba cakɛda dɔ la tu sais que i b'a bila i kunna a bɛ parce que mun donna an kunna quoi an ka salaire bɛ bɔ kɔfɛ i b'a dɔn u kun don an kunna hali an ka bourse a kun bɛ fɔ ko INSO i b'a dɔn a donna maliyɛn kun ko maliyɛn ka fɛn bɛɛ ye kɔfɛ mɔgɔw ye a ma bɔ a la k'a fɔ ko maliyɛn fantanw bɛ 20 tan fara ɲɔgɔn kan ko maliyɛn bɛ sara o de y'a to agent public dɔw mɔgɔ foyi tɛ jamanadenw na a b'u kunkolo kɔnɔ a b'olu kunkolo kɔnɔ olu ka foyi tɛ bɔ e la parce que maliyɛn bɛɛ bɛ jɔrɔ fɛn kelen min na o ye maliyɛn baarakɛlaw ka sara ye i b'a dɔn maliyɛn min bɛ n'a fɔra dumuni ko fonctionnaire ka sara ma sɔrɔ quel qu'en soit les problèmes maliyɛn bɛɛ bɛ a bɛ bɛɛ tɔɔrɔ hali mun tɛ fonctionnaire ye ala y'o bonya di fonctionnaire de ma mais fonctionnaire fana kan k'o bonya lasegin anw fana ma ni baara kɛcogo ɲuman ye kunnafoni digo ɲuman ye ani majigi Kasim ne fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ i bɛ maliyɛn di k'a fɔ ko baara bɛ jigin midi vendredi midi Kasim k'a yɛlɛn 15 heures dɔw talen so silamɛw ma silamɛ bon e ka nin tɔɲɔli lajɛ ba in ala fɛn min dɔ heure dɔ diri i ma i ka diinɛ bonya kama c'est vrai ne bolo o diinɛ bonya kama i kan ka segin ka na 15 heures o ye baara jiginnen ye mais i b'a kalama o yɛrɛ maa min yɛrɛ olu mana wuli kan ye silamɛ jamana ye a diri ma juma bonya kama jamanadenw ka hakɛ o taara juma seli ka dumuni kɛ ko 15 heures ka segin ka na o ye dɔw talen wa nin bɛɛ tɔɔrɔ b'an kan o de to n y'a fɔ a bɛ tiɲɛ juma fɛ n'i ma fɛn fɛn ɲɛnabɔ yanni midi cɛ voilà o ye ɲuman ko démissionné alors que démissionné tɛ démissionné tɛ o mɔgɔw ko démissionné ka kuma nɔgɔya ɲɔgɔn bolo de sinon baara kan ka kɛ fo 17 heures fo 17 ale yɛrɛ baara jigin heure ka bon ni bɛɛ ta ye mais i bɛ bon o tigilamɔgɔ bɛ tila k'a fɔ k'ale ye silamɛ ye bonya in kiri ma silamɛya de kama ne bolo a bɛ wajibiya i kan foroba hakɛ de bɛ k'i sara mais o ye dɔw talen ayiwa bubu dɔgɔkun in kɔnɔ fana seliba ko kuma an ye kalo ye siɲɛ 2 an y'a ye k'a fɔ ko an ka seli kun kɛra sibiri ye a taara ka segin a nɔ na juma la
fili bɛɛ lajɛlen a ye k'a dɔn k'a fɔra a bɔra yɔrɔ min na maa minnu y'a ye koro k'olu ma se ka kibaruya lase joona mali de tun bɛna na seli bɛɛ kɔfɛ ɲina parce que ne jamana fɛn fɛn bɛɛ tun ye le sisi ye fo n'a kɛra anw kelen pe ye Kasimu kalo yebaliya ko tɛ Kasimu an finama tun b'an jɔ fitiri wagati ka taa kalo ɲini kare kun o tun bɛ kɛ bɛɛ bɛ t'i jɔ n'a yera aw fa bɛ marifa ci pom o y'a sɔrɔ dugu ka di bɛn bɛ yen Kasimu n'aw ma ɲɔgɔn bonya ala taga kalo nɔrɔma yira la ɲɔgɔn fɛ abada fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn wa diinɛ mɔgɔw ka kɛ kelen ye n'i ma deli ka Mali sɔrɔ fɔlɔ Kasimu dafe dama dugu damadɔ tun don olu tun bɛ seli ko Mali seli la Mali tun ye référence de ye karan yɛrɛ bɛ fitininama Mali tun ye référence de o tɛ wuli Mali yɛrɛ ko ka kɛ bi ka Mali silamɛya kɛ n'a fɔra mɔgɔ tɛ fɛ a kɛra ni san 10 laban ye réseau kan kuma i b'a kalama kutuba tɛ kɛ misiridenw kama tugun tout est lié sur les réseaux fɛn bɛɛ dabɔra réseau kama nin kalo ye reportelen ne ye raison min mɛn a la ka taa ni 40 a fɔlen ko sunkalo ye samedi ye maaw bɛ yen dɔnnibaaw bɛ yen u tulo bɛ n na olu ye kun dɔw fɔ kalo sunkalo tila minisiri bɔlen ka discours kalan tugun walahi a maaw ka taa yafa deli jamana fɛ a kɛlen ka fɔ ko seliba ye samedi a fɔlen ko seliba ye samedi ye u bɔra ni dalluwa ye ko président ni commission mɔgɔw ka janfa bɛɛ man ka don ko juma man ɲi fanga ma e ka nin lajɛ u ti jamana in fɛ u ti silamɛya fɛ Kasimu mɔgɔ dɔw bɔra k'o fɔ dɔnnibaaw dɔw nana n'a ye ne yɛrɛ ko n ko kuma na silamɛya min ye bisigi kɔn ko bisigi man ɲi e kuma ala kira sallallahu alaihi wasallam ye kuma min fɔ nin ma mɛn Kasimu nin tile 2 kɔnɔ a fɔlen ko komi kɛra ko sunkalo le 7 bɛɛ bɔra ni dalluya sugu bɛɛ a dabɔra kama président ni commission bɛɛ ma kan don u bɛ taa ala sɔrɔ ɲɛ u tɛ silamɛya fɛ wa komi juma fɛn man ɲi u ka yaba fanga ma juma kutuba n'a ma min fara jamana ka t'o bɔ a la ala yɛrɛ ye juma bonya ka tila ka hakɛ ta ka bɔ i ka mun na o kɔrɔ ni seliba n'a bɛnna juma ma juma t'i ka wajibi n'a ka di i bɛ taa n'a ka di ye taa o bɛ mun tiɲɛ fanga ye parce que fɛn kutuba i bɛ kutuba kelen sɔrɔ sɔgɔma kan voilà filanan n'i taara kɔni i ma taa o y'o bannen alimamu yɛrɛ b'o maliyɛn yɛrɛ tɛ juma yɛrɛ seliba fɛ min na dɔrɔn a b'a sɔrɔ mɔgɔw labɛnnen bɛ saga sogo dun kama o bɛ bɛn ni juma taga ye bon maliyɛn n'u ka sogo ko ka mɔgɔ si tɛna ka sogo bila bien o kɔni parce que an ka n'i nana i b'a sɔrɔ denmisɛnninw ye fɛlɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin mɔgɔw tilali ka bien na parce que trésorier ye bien mɔ kuma de donc diinɛ ko tɛ silamɛw yɛrɛ de tɛ juma seliba fɛ a man di mɔgɔ kɔni a man di dɔw ye dɔw an ma kɛ ni maloya de ye sinon a man di dɔw ye parce que i bɛ tila baara in bɛɛ la tuma min na midi 13h de bɛ se ka bɛn fɛn caman ma o dun ye juma labɛn ni waati bon i bɛna dɔw de la ko seliba in dabɔra sogodun de kama k'a laya ko ka dɔgɔ mɔgɔ ka peut-être donc ni sunkalo 2 min filɛ nin vraiment dɔnnibaaw k'a lajɛ wa kɛ kelen ye an tɛ foyi sɔrɔ ni lagosi in kɔnɔ Kasimu bi in na anw ka ko bɛɛ kelen i b'i sigi réseau kan bi dɔw bɛ dɔ dɔgɔya et puis dɔnnibaaw kelen ka ɲɔgɔn dɔgɔya kuma dɔ ko justice k'i jɔ a jɔyɔrɔ ni justice jɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ minɛ o i bɛ minɛ parce que e de fɔlɔla k'a daminɛ e yɛrɛ bɔra k'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ e y'i ka lagosi fɔ k'a tigi bangecogo fɔ k'a nacogo fɔ k'a sigicogo fɔ k'a tila ka kuma bɛɛ ɲɛsin i tilalen k'o bɛɛ la kuma min na ko fanga k'i jɔ dɔw in fana mana ta sɔrɔ fana i bɛ jɔ ko fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ i b'a dɔn ko bɛnbaliya bɛ ka état yɛrɛ affaibli a bɛ ka justice yɛrɛ fragiliser bi misiriw bɛ ka datugu bi par les gouverneurs et les préfets yɔrɔ o man ɲi ka fɔ conseil balolen to ala kana silamɛw dɛsɛ k'u fɛ ko ɲɛnabɔ fo ka taa se kiiri tigilamɔgɔw ma u ka kiiri bolo olu ka kiiri dun caman bɛ yen a n'aw ta in tɛ bɛn parce que olu ta ye foroba kiiri de bon aw bɛna n'aw ta in ye aw b'a ye aw ka diinɛ ta sira fɛ a ye bɛn dɔrɔn sa ayiwa i da donna hiji la an kun y'a mɛn k'e kun kan ka taa dɛ e dun bɛ yan hali bi i ma taa hali bi a ko bɛ cogo di mɔgɔw bɛ ka ne ɲininka dɔrɔn ko i dɔgɔnin ko k'a bɛ taa n ko n ko n'a a ma sara ne kɔni na dɛ n'a bɛ taa fɛn fɛn a b'a sara n nka nin kelen na a ma n wele Kasimu samedi tɛmɛnen Baroni Gambi ye wari bila ka na di ne ma ko n ka taa hiji la dimanche somilen don lundi an ye tagaliko ɲɛɲini a ma ɲɛ sɔrɔ a ma o y'a sɔrɔ yɛrɛ hiji baaraw daminɛ n y'a wele k'a f'a ye a ko ale bɛ agence minnu dɔn ala y'a kɛ ale yɛrɛ
kɔnɔ ka mɔgɔw bila ka taa mais tiɲɛ la ne ta in a kɔni y'a layidu ta mais a ko hakili bɔra kɔ a ko mais a to i mura la i bɛ taa o la ka n'a girin girin parce que fɛn min don ne ye agence minnu sɔrɔ olu ko k'olu bɛ taa Côte d'Ivoire yɔrɔ o tɛ ne yɛrɛ ka ijiko jate bɛ ne yɛrɛ agence tigi ɲɛ lajɛ n ye ta min ko Côte d'Ivoire e tɛ taa yen de a ne tɛ se e mun na Asim mun bɛ ni da cɛ fɛn min bɛ ni da cɛ a dɔnnen bɛ ko an bɛ bɔ yan ko olu ye retard la mais ko avion min bɛ yen an bɛ taa Côte d'Ivoire de an bɛ avion ta yan ne ko a banna ko ne bɛ n ta kɛ i mura ye Côte d'Ivoire e tɛ bɔ ka espace aérien yɛrɛ ayi ayi i bɛ taa i na la jala ta min na jigin ka bɔ avion kɔnɔ i ji tɛ dɛ u taara i di Alassane ma o la o t'a si mi yɛrɛ da don ne kuma la ayi parce que photocopie de bɛ content ni bɛɛ ye voilà e na lajɛ ne deli ka fɔ ko n bɛ taa i ji taga avion ta photocopie bɛ t'i bila a ka zone de défense in kɔnɔna non i b'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ fura fo ka taa dugu u bɛ ko d'an kan fo k'an san ne nana n bɛ réseau haram ne ko la ni vol direct kɔni tɛ e tɛ taa ayi mais pour que k'i ka kuma sɔn ji la hiji taga yɛrɛ a baara daminɛna a bɛ san 1 bɔ koyi kabi salo u nana u ye mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛnni daminɛ wa ɲinan fana u ye plateforme de sigi min ye agence ka kotaw n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen déterminé k'a ban wa agence ɲɛnama bɛɛ ka mɔgɔ taara i b'a dɔn agence fɛn fɛn bɛ yen ni détour t'a la n'a bɛ magan direct kɛ a bɛɛ taara bon n'u kun tɛ ne don dugu minnu fɛ a ka ca Ala fɛ avion kun t'a ka ne to parce que dɔw bɛ ne lajigin mɔgɔ t'i ka mandat ko ninnu i b'a dɔn mɔgɔ ni mɔgɔ caman de bɛ ɲɔgɔn na oui c'est vrai bon ni min farati avion d'escale ninnu ma a maɲi i bɛ polisikɛ 2 donnen dɔrɔn ko karisa ni karisa ko ka jigin donc ye n bɛ taa ka na tɛ yen n bɛ taa ka na tɛ yen procureur ka carte d'identité minɛli ɲɔgɔnna tɛ o tɛ yen k'a fɔ k'i bɛ taa ka taa k'i ta mo carte d'identité ta k'i bɛ boli avion da koronnen don bonda kelen donda kelen avion Kayiba Jabate donda kelen donc an bɛ baronin fo a ka nin waleya ɲuman in na a n'a ka waleya ɲuman caman pour que min ye neutralité a kun ka se ka t'i ɲɛ da rasulu kan ani ka se ka taa fana min ye safari maruwa kɛ nka a ma tiɲɛ n'Ala sɔnna a ma Imurana n da kuma cayara dugu kɔnɔ dɛ kunu i bɔlen yɛrɛ dɔrɔn dɔw ko k'i dɔgɔnin bɛ yan ja ne ko n'a bɛ taa n k'a ta a b'a fɔ ne ne ma mɔgɔ jaabi vol direct taara ko vol min bɛ sira fara Côte d'Ivoire ni Sénégal tɛ ne taatɔ tɛ olu la dɛ mais Diomaye tɛ se ka fɛn k'i la dɛ i dɔgɔnin y'ale dɛ kasi mɔgɔw ti ko i b'a dɔn mɔgɔw ti ko ninnu yɛrɛ tɛ i b'a dɔn mɔgɔ tɛ mɔgɔ min b'i kɔ bi quoi fana ye tiɲɛ ye o finna bi dɛ o ye tiɲɛ ye ni fɛn kelen finna surtout n'i taara adama fɛ yen i bɛ bɔ ko caman tiɲɛ kalama voilà n'i taara yen yan cyber criminalité yɛrɛ la kuma dɔw la n ko cyber criminalité la kuma dɔw la kasi i b'a fɔ k'i bɛ taa i bɛ taa ci la dɛ dɔ fana fɔ dɔrɔn karisa don a yakɛ to ne ka convocation dɔ bɛ ne bolo ne ko la i tɛ dɔrɔn min y'i se enquêteur ninnu sabu ko e yɛrɛ bɛ ka taa ci de la i t'a kalama k'i convoqué don dɛ e taara i bɛ taa ci de la ou bien i bɛ taa fɛn dɔ ɲɛnabɔ ou bien mɔgɔ dɔ y'i wele i bɛ ka taa o tigi lajɛ o tigi dɛmɛ jaja convocation bɛ yɛrɛ bolo i ni dɔ bɛ basi la dɔrɔn a ça va karisa don a yakɛ to dɛ dɔ yɛrɛ plainte kɛ te concernant o dun o ye Mali ye o tɛ kɔkanna yɛrɛ ye o tɛ kɔkanna ye filen dɛ a bu b'a kɛ i b'a dɔn ko o don de an taalen Adama fɛ yen an yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ na k'i bɛ kuma dɔ fɔ ko tiɲɛ don an ka baara in n'i b'a la don min na n'u m'i wele i b'a fɔ ko Ala ni cɛ koyi parce que ne ye mɔgɔ dɔw ye an tobilen t'u fa yɛrɛ an tobilen ka mɔ a t'u fa walayi tulonkɛ yɛrɛ bɛɛ ka bɔ a la koyi ne bɛna min f'i ɲɛna ne ma fanga dɛmɛli ye min bɛ mɔgɔ lase kungo ma ka transition bɔ c'est vrai quoi u yɛrɛ ɲɛ t'a si min na bilen u ɲɛ tɛ mɔgɔ si la u ɲɛ b'anw de la an m'a min an m'a bɔ an kɔni bɛ bɛɛ deli maa o maa cɛsiri n'o jamana in dɛmɛ na Ala k'a bɛɛ sutura Ala kana kungo se mɔgɔ si ma sinon walahi n'i taara cyber criminalité de la i bɛ réalité yɛrɛ dɔn non réalité bɛ yen i bɛ réalité yɛrɛ dɔn yen de quoi i bɛ mɔgɔw dɔw yɛrɛ ŋaniya n'u ka ko bɛɛ non sira ye nin Kasim k'i dontɔ ka bɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ dɔ y'i furuta k'a bila oui c'est vrai i b'a fɔ o t'a ɲini k'a faamuya o t'a ɲini k'a faamuya a tun b'an fɛ yan bi voilà i kana bi kana sini yan a y'a i bɛ bila min na dɔw fɔ ko dɔ y'i sɔrɔ donc i bɛna ye mɔgɔ ka i janto olu dun fana ko k'olu ka ko foyi tɛ kɛ n'i yɛrɛ tɛ i tɛ se ka maa ci olu fɛ yen voilà u ka fɛn bɛɛ y'o de voilà e min da y'a fɔ a bɛ min kun kan e yɛrɛ wa min kɔni bɛ yen n'o ka di ne ye n'i ma ɲɛ k'i ye faama kɔni i kɔni bɛ taa ye dɛ i t'i sigi i ka yɔrɔ la k'a fɔ ko ne ye faama ye k'u bɛ t'i nɔfɛ i kɛra mɔgɔ sugu sugu ye n'i ye plainte kɔni don avocat tɛ ci ye dɛ i yɛrɛ de bɛ na
livre dɔ dun b'u bolo livre ba dɔ de b'u bolo livre b'olu fana bolo wa sɛbɛn kelen tɛ mɔgɔw comme pour polygonomie ɲɔgɔn na a livre in filɛ i b'a fɔ a bibulama don Kassim livre baaraba n'u y'a dayɛlɛ i ye kuma min fɔ u b'u tigɛ da o kan ten kɔrɔ ne ko bon n ko nin man ka kɛ livre b'aw dɔrɔn de bolo a tɛ mɔgɔ si bolo ne kɔni bolo u kan k'a copie kɛ k'a d'a ma on dit que nul n'est censé ignorer la loi bon n'a fɔra e bɛ ka nin yira ne na bi sisan nin kɔrɔ ne minɛtɔ e bɛna nin yira ne la a to n k'a dɔn qui va me permettre maintenant d'éviter de commettre ces actes d'infraction bon e filɛ ka nin labɔ bi sisan 30 questions yɛrɛ dun ne ka sommation dɔ ye 16 sommation dɔn ne ka sommation laban o ye 32 ne yɛrɛ ye bɔko laban min kɛ yen o kɛra ko kɔrɔmatigɛli ni ko b'a la ko fana b'a la ko bɛ tali kɛ ko article 28 i m'a tigi tɔgɔ fɔ de ko kuma bɛɛ ɲɛsin a tigi ma balamusa i y'a bugunatigɛ bɛɛ fɔ k'a ban bon ni kɔrɔmatigɛli fana kɛra la jeliw bɛ sɛgɛn bubu ko ne ko ala kana mɔgɔ yɛrɛ de se yɔrɔ in na ayi ne e bɔ parce que bɔda tɛ o mais ne ko l'enquêteur ninnu kɔni y'i minɛ fo n'ala faral'i kan bɔda foyi tɛ yen bɔdali kelen tɛ yen Paul Male sigilen bɛ yen Malanta o sigilen bɛ yen ani Isa Hayidara komi bɛɛ ka numéro bɛ ne kun Mantala lieutenant Mantala wa ni dogoba yɔrɔ ko y'a yɛm kɛ ka tɛmɛ a ko kɛ hali y'a ye ala mɔgɔ in ka to i b'a dɔn ko ne y'a yɛm jɔkɔrɔ o ka fɔ la k'i ni mana kan bɛ yɔrɔ dɔ dɛ o b'o dɔ fɔ n k'a kana se ɲinini ma a y'aw muɲu dɔɔni n bɛ na n tɛ taa yɔrɔ la ayiwa neutraliser n'an bɔra Adama n'a ka yɔrɔ mɔgɔw la an bɛ a yira sa k'a fɔ ko maaw sɔgɔlen don an na maa caman bɛ ka ɲininkali kɛ bi ko i nana an ka kɛnɛ kan ko a diyar'u ye kosɛbɛ maa tɛ ka se ka hakilinaw di an ka sara la belebeleba o ye Mali armée nin waati laban in na n'i ye bɔlɔlɔ yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ Mali dugumisɛn caman bɛ yen o mɔgɔw bɛ ka kuma nka an ye min lakɔlɔsi alerte ni fɛn minnu bɛ fɔ a caman n'i y'a sen i bɛ taa sɔrɔ a caman tɛ kisɛ kan nka an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ caman na mɔgɔ dɔw yɛrɛ ɲɛ sigara fɛn dɔw kan dugu dɔw kɔnɔna na ani nin waati in na armée yɛrɛ ka wulikajɔw cogoya fɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko kununko Cani ye kuma min fɔ mɔgɔ ninnu sulen don ka kɛ jamana saba in kan nin waati laban in na i ye fɛn caman lakɔlɔsi nin tile laban in na e ka hakilinaw ye jumɛn ye a ko la Kassim ni ala bɛ ko min na o ma tiɲɛ quoi ne b'a dɔn c'est pas pour rien que ala ye nin jamana saba fara ɲɔgɔn kan ala fana y'a kɛ kun de kama wa an b'a deli hali bi ala k'a ta fanga d'u ma parce que ko fila de don ni jamana fara in ka saba kan i b'a dɔn ko ça va changer la donne même internationale ça fait même la diplomatie même la politique extérieure internationale de toutes les puissances a b'a bɛɛ falen non seulement France ni CEDEAO cɛ o schéma bɛ falen États-Unis Afrique de l'Ouest cɛ Afrique noire cɛ o bɛ falen le monde arabe le monde arabe la maghrébien ninnu ni fandɔ ninnu olu ni ese b'a kalama Sahel côté dɔ ninnu fana cɛ donc révolution de bɛ kɛ politique internationale bɛɛ la dans le Sahel AES création mɔgɔw ɲɛ b'a la AES créé la dɔrɔn mɔgɔw b'o de quoi mɔgɔ kan'o dɔrɔn ye dɛ fɛn caman de b'a la fo AES ka bin sira bɛɛ fɛ ala an bɛ ka minnu k'an nin ye an ninw tɛ arabu jamana ninnu caman bɛ yen minnu bolo bi kun n'an ye kelen ye i b'a kalama olu de bɛna an ka action san k'a feere Faransi ma i b'a ni tubabu dɛsɛra na fɛn o fɛn na u bɛ arabu dugu kelen bila an na k'o k'an teri bref i ye ɲininka min na nin Kassim terroriste u ye financement mode de financement u y'a cogoya yɛlɛma ni taabolo fila ye fɔlɔ ye min ye Kassim u ye recrutement local de kɛ kɔnɔna yɛrɛ la Kassim fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ kɔfɛ mɔgɔw de tun bɛna ka baara kɛ mais ni zen mɔgɔw de formelen don olu de b'a bɛɛ kɛ Kassim u bɛ mun kɛ u bɛ tiriba meleke u kunkolo la k'u yɛrɛ bila jadi sisaro la ka moto ta ka tɛmɛ a b'u ye quoi ka taa munumunu u b'u tiriba wala ka marifa dugu ɲɔgɔn tila ka n'u se ka baro kɛ dugudenw fɛ maintenant n'u y'o kɛ maa kelen kelen ɲɛ dan'u kan o bɛ maa mugan de informer parce que o bɛ téléphone ta n'a ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ min na maa ninnu an y'u y'an fɛ yen dɛ tout ça fait partie du terrorisme o tɛ marifa ci to ye foyi tɛ yen o ye ka jatigɛ yɛrɛ fɛ u ka système fɔlɔ y'o ye mais i bɛ na k'u ɲini ka dɛsɛ to yen i bɛ ka minnu yɛrɛ ɲininka dɛ turiban tun b'olu yɛrɛ de kunkolo la o bɛ taa moto mun dɔrɔn ka n'a bila ka marifa in dogo dɔrɔn ka n'i sigi i tɛ se k'a ye bon o y'o système daminɛ i b'u ye u b'a fɔ mɔgɔw k'u bɛ ka tɛmɛ an na fila u bɛ ka tɛmɛ an na saba k'a sɔrɔ olu kelenw de don o ye fɔlɔ ye filanan transition dɛmɛbagaw ka numéro bɛɛ sɔrɔla k'a di terroristes yɛrɛ ma sisan u yɛrɛ de b'an wele
terroriste yɛrɛ de b'an bolo ne ma fili ala ye ne bɔ dɔ bolo o kun y'a essayer k'a ka degun yɛrɛ fɔ degun fɔtɔ a bɛ aw kumakan enregistré fɛn min ka d'a ye ale ni lagosikan ni fɛn min b'a da a b'o fɔ aw ma sisan nɔ u nana don système jumɛn na Kasim n'u ye min don u bɛ armée wele cogo fila sisan u tun bɛ kan kɔnɔna wele u y'a ye k'a fɔ sɔnnikɛlaw la maintenant u yɛrɛ bɛ dugulangolo dɔ la ka bugu kɛ k'o jeni n'u y'o jeni tuma min na u bɛ weleli kɛ i tɛ bɔ ni sira wɛrɛ ye dɛ olu de bɛ sira don i kɔrɔ olu de b'a f'i ɲɛna i farati dɛ u kɛlen bɛ ka mɔgɔ jugu min bɛ côté dɔ in na mɔgɔ jugu yɛrɛ bɛ ka kuma i fɛ tan n'a ni sira fɛ parce que mini kelen o kelen o bɛ don 6000 n'a sautera o ye 10000 ye n'a ye sɔrɔsi kelen faga o ye 200000 il faut voir le cas de Marakala muso min ye détonateur digi Marakala tagi la mais u ye 1000 de d'a ma a bɛ furufuru de feere k'i ni armée tɛmɛtɔ ye kan digi e m'a dɔn mɔgɔw ni gɛlɛyara ɲɔgɔn ma wariko e m'a dɔn mɔgɔw 1000 k'i n'i ka sɔrɔsikɛ tɛmɛtɔ ye kan digi e yɛrɛ bɛ tila k'o digi e b'o digi donc u kɛlen bɛ ka don nin n'a a ɲɔgɔnna dɔ la u bɛ média activistes ni journalistes chroniqueurs yɛrɛ de wele k'a f'u ɲɛna aw an ka dugu nin bɛ tan donc e yɛrɛ bɛ k'u ka kuma da ye bon a dɔw la n'i m'a faamuya e bɛ bɔ k'i sigi a fɔ ko nin dugu in bɛ tan nin dugu in bɛ tan u ye dɔ ye ne wele waati laban in na k'olu ka dugu bɛ nin funu na o y'a sɔrɔ k'a fɔ ne k'olu ka dugutigi yɛrɛ ka numéro bɛ ne bolo ne ko téléphone di dugutigi ma a ma sɔn ka téléphone di dugutigi ma ne yɛrɛ ye dugutigi wele an ka kɛra cogo di n ko mɔgɔ ninnu kɛlen bɛ k'a lakoriya a ko ko funu kɛra sisan ko ne tɛ k'olu kɔni ma ko lakɔlɔsi donc ne seginna n ko n bɛ numéro dɔ in wele a ka téléphone faga a b'a faga bon mais en réalité dɔw ta ye sɛbɛ yɛrɛ ye dugu dɔw ta ye sɛbɛ ye n b'a fɔ ma dugu dɔw ta ye sɛbɛ yɛrɛ mais Kasim dugu foyi ta ma kɛ sɛbɛ ye k'a fɔ ko yanni baarajugu kɛli ni ko kuncɛ kuma tɛ a ka gɛlɛn k'a fɔ ko armée ka bolofara dɔ ma na n bɛ misali d'i ma Sofara tout près mɔgɔ ninnu nana Sofara dugu in na quoi u taara dugu min na Sofara dafɛ dugu in na u nana vers 5 heures u cayara ils ont pu encercler u yɔrɔ encercler ka bɛn 10 heures 11 heures mais alhamdulilayi wagati min na k'u b'u ka baara kɛ kuma min na u ni dossier kelen ka premier échange de tir mais armée nana a labanna kunna wolo ma bɛɛ y'o ye a ka gɛlɛn bi k'a fɔ ko terroriste bɛ na k'a fɔ ko i bɛna ka na yɔrɔ dɔ attaquer k'i sigi k'i ka ko sugu bɛɛ ka taa an bɛ don min na ko bi Mali yɛrɛ faama bɛ niveau min na ko bi k'a fɔ k'i ma armée ka bolofara dɔ nata o waati kelen ka na don jamanadenw jigikɔrɔ pendant 6 heures de temps o tɛ se ka kɛ quoi o tɛ se ka kɛ donc an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ don min na ko bi Kasim fɛn kelen bɛ se ka ko in nɔgɔya bi kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn tɛ se marifa dɔrɔn tɛ se Kasim kɛlɛ in ka juguya population dɔ don kɛlɛ in ka nɔgɔya population dɔ parce que i b'a bila i kun na e bɛ ɲinɛ min kɔ i bɛ ka taa musokɔrɔba i bɛ ka taa maa min kɔlɔsi dɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ mɔgɔ b'o la mun den bɛ kungo kɔnɔ o de ye marifatigi ye ale tɛ k'e fɛ fo ka diɲɛ wuli o ale ne tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ farabugu yɛrɛ gɛlɛyaba tɛ ka ko ye o bɔnbɔn dɔrɔn de don e bɛ ka taa kuma min na k'a fɔ k'i bɛ taa fɛn dɔ kɛ e bɛ ka taa mɔgɔ min yɛrɛ kɔlɔsi i bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ nɛgɛ t'ale la ale denkɛ soit de y'o faga o de ye faga kɛ ne ye accord laban minnu signé kɔsa in na ne ye accord kelen copie sɔrɔ dugu minnu fɛn na an yɛrɛ ka premier ministre kɔrɔ bɔra k'a tɛgɛrɛ fɔ min na ko dugu min accord fɛn na e ka ɲininka k'a accord ye tɔ f'i ye tan président mɔrɔ kɔrɔ bɔra k'a fɔ k'ale ye accord o kuma min fɔ yɔrɔ a ma accord in suite wɛrɛ f'i ye o i m'a ɲininka n'a sɔrɔ accord in bɛ sen na n'an m'a ɲininka o la accord wulila o e mun bɛ accord kɔnɔ Kasim terroriste ni dugu bɛ accord kɛ accord yɛrɛ kɔnɔ kuma 6 points de b'a kɔnɔ kuma la belebeleba ye mun ye i kana faamaw wele k'an bɛ yan wa n'an y'an dogo i kana yɔrɔ fɔ ne ko e yɛrɛ kan k'a dɔn terroriste dɛsɛra quoi e bɛ se ka accord k'i ni mɔgɔ cɛ n'i y'o signé kɔni i yɛrɛ jɛra bon e bɛ ka impôt e bɛ ka téléphone mun ci ni duuru bɛ ka tigɛ la ni tantan bɛ ka tigɛ la o b'a ka minɛn san ka di armée min ma e yɛrɛ bɛ ka armée min ka mobili wari sara ka taji wari sara o armée mana wuli ka mɔgɔ min gɛn a bɛ ka gɛn de kama n'o nana dogo i ka so kɔnɔ k'e ka n'o yɔrɔ fɔ o ye terroriste ka bɛnkan fɔlɔ ye ko n'u nan'u dogo so kɔnɔ k'i ka n'u yɔrɔ fɔ filanan ye mun ye a k'u ka balo bɔ k'a d'u ma parce que u bɛ kungo de kɔnɔ u bɛ mɔgɔ bila ka n'a minɛ accord la fanba ye nin fila ye wa u bɛ accord kɛ yɔrɔ o yɔrɔ
Mali dugu tɛ furu tɛ min ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma taa sɔrɔ ninnu denmuso furulen bɛ a fɛ o de bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ accord kɛ nin dugu in na i bɛ ka taa dugu dɔ min attaquer dɛ a b'i kunna ko ninnu cɛlaka de ye yen ou bien ninnu burandugu de ye yen donc i bɛna a bɛɛ y'o de ye o donc terroristes bɛ accord mun kɛ accord fu de don ça ne peut pas prospérer e tɛ se ka musolakaw ka dugu minɛ k'i ka taa cɛlakaw attaquer donc a tɛ se ka kɛ o de y'a to bi gɛlɛya bɛ yen u bɛ munumunu na mais il faut que la population coopère. Dugudenw yɛrɛ k'a faamuya quoi. U k'a faamuya quoi u k'a bila u kunna ko ninnu tɛ se k'u fɛ a baara ka tɛmɛ jamana in kan. Wa i kelen. Mais est-ce que o la faamuyali ka nɔgɔn parce que n'i y'a ye tuma caman i bɛ dugu minnu bɛ degun kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ bɔ ka communiquer dugudenw bɛɛ bɛna ka n'u jɔ ka kuma dugutigiw bɛ kuma u bɛ welewelemada ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bila mais après ni u yɛrɛ tilara ka dugu kelenw ɲininka u b'a fɔ ko aa ko tile filɛ na ko mɔgɔ tɛ ka s'an ma tuguni. I b'a kun dɔn wa parce que o de ka di terroriste ye quoi terroriste mɔgɔ bɛ communication dɔrɔn de la. K'a fɔ k'ale bɛ yen. I m'a ye n'u bɛ taa yɔrɔ min attaquer minnu b'u kɔkɔrɔ olu b'a ɲini u fɛ k'u ka vidéo kɛ k'a bila fɔlɔ hali n'i sara a fɔra a banna bon kɔsa in na u ye mode de recrutement min kɛ u bɛ mɔgɔ lakodɔnnenba ninnu de ta ni mɔgɔba ninnu de ta u bɛ wari di e de bɛ mɔgɔw recruter sabu e de bɛ bɛɛ recruter bon e de bɛ jɔn recruter balima sira sinji sira cousin o de y'a to ni attaque kɛra n'u sara dɔrɔn u bɛ su sama u tɛ fɛ su ka ye parce que e ɲɛ bɛ i bɛ mɔgɔ caman ta kalama k'a dɛmɛ terroriste la dɛ u b'a dɔn su de fɛ. U b'a dɔn su de wa c'est vrai ni su yera. N'i ye ɲɔnɔ attaque ta k'a lajɛ mɔgɔ fila min tun b'a la bɛɛ b'u dɔn sigida la misiko la bɛɛ ka bonya b'u kan mais mɔgɔ kun t'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ sɔn terrorisme ma sɔgɔmada na Bulkesi attaque min kɛra n'u ye Bulkesi attaque 5h du matin mais avion taara n b'a dɔn opération banna san an filɛ kuma la waati min na opération banna RSAG bɛ sen na taa su ta i ka lajɛ n'i bɔra Bulkesi i bɛna Mondoro maintenant Mondoro dafɛ dugu minnu bɛ ka jigin yɔrɔ parce que Bulkesi dugu foyi tɛ yen tugun Bulkesi dugu bɛɛ wulila kan dɔrɔn de sigilen bɛ yen sisan ka bɔ Bulkesi ka na Mondoro ka bɔ yen ka na jigin dugumala la i b'a dɔn ko maa wɛrɛ dalen bɛ maa minnu na olu dɔw su taara ye. Mɔgɔ minnu ye fagali kɛ sɔgɔmada in na minnu y'a attaque kɛ sɔgɔmada in na o dugu mɔgɔ ninnu dɔw bɔ o dugu yɛrɛ maa u bɔra dafɛ dugu à quelque 60 à 70 kilomètres maaw dalen bɛ maa minnu yɛrɛ la dɛ n'u bɛ kumaw sara u la k'a fɔ taa fɔ olu yɛrɛ caman de bɛ parce que u bɛ misiko affaire de kɛ quoi n m'a fɔ ma u bɛ misi ni parce que nin wagati in de la biganw bɛ taa mini yɔrɔ la ka taa fɛn kan bon nin wagati in de attaque bɛ multiplier parce que ko in caman fana contre saison fana b'a la merci donc i b'a k'a fɔ u bɛ jouer jamana kan nin waati de la bon u taara ka taa u ka forfait ka taa attaque u y'a attaque seleke 4 bɛɛ fɛ k'an seleke 4 bɛɛ fɛ u y'a attaque Bulkesi u y'a attaque seleke 4 bɛɛ fɛ parce que i b'a dɔn Djibo ni Bulkesi de bɛ ɲɔgɔn sanfɛ donc Djibo attaquelen minnu bolila n'u ma se ka fɛn u y'olu de fɛnɛ fɛ mais a su kilancɛ bɛɛ a bɛɛ dafɛ dugu terroriste fɛn dugudenw yɛrɛ kiiritigɛ ka don terroriste u bɛ dugudenw de fara u yɛrɛ kan dɔrɔn ni cɛ o cɛ a fɛ ko terroriste don nkalon don a bɛɛ ye commando a taa bi su fɛn fɛn yɛrɛ kelen don drone parce que drone nana drone taara parce que i b'a dɔn u ka n'i bɛ frappe kɛ centre la ani bɛ frappe kɛ nord la kelen tɛ parce que nord la il y a trop d'espace là maintenant il y a moins de dommages collatéraux maintenant ni ninnu ye gosili kɛ dɔrɔn u bɛna dugu fanfɛla de la bon u kelen ka kuma min na u nɛgɛnnen kuma min na u yɛrɛ dalen u yɛrɛ la kuma min na avion y'u gosi maa tɛ yen min bɔra a la olu yɛrɛ dama dɔrɔn ye wa bɛɛ ka téléphone coordonnées GPS in b'a la a bɛɛ bɔra yɔrɔ wɛrɛ de a si tɛ maliyɛn bon Cani ye kuma min fɔ a tiɲɛnalen filɛ a da c'est que Mali problème tɛ Mali yɛrɛ ye quoi maliyɛnw yɛrɛ tɛ parce que mɔgɔ si ka intérêt tɛ nin na revendication bɛ ka kɛ a dɔnnen tɛ aw bɛ mun de kɔ a dɔnnen tɛ e yɛrɛ bɛ mun de kɔ a taara nin kɛra terroriste ye i bɛ sɔrɔ laɲini dɔ b'i la o Cani y'o de fɔ o an ka diinɛ ka kɔrɔ ni ninnu dɔ ta yɛrɛ san joli kira Rasulu sallallahu alaihi wasallam bɔlen kɔfɛ anw fɔlɔ de donna nin zone daba ninnu kɔnɔna la ka munumunu Sahel kɔnɔna ninnu na anw de donna diinɛ la bon maintenant jɔn bɛna silamɛya fɔ anw ye bon u tɛ silamɛya fɔ anw ye u bɛ tubabu ci de la nin su ninnu bɔlen filɛ k'a da mais sɔgɔmada fɛ u ye vidéo min kɛ ayi Kasimi tun b'a fɔ ko non ko ninnu ko ils sont immortels donc a bɛɛ su yɛrɛ kelen filɛ voilà n bɛ ɲininka parce que n'i ye vidéo fila ta
kelen fila fɔlɔ ninnu kelen kɔrɔlen o propagande munna an ka mɔgɔw b'o o sinsin olu kan yan Bamakɔ yan. Ne k'i ma n ye depuis salon yɛrɛ recrutement local de kɛ e ma a ye donc communicateurs fana b'a la mais e ma ye kɔsa in na les pays même des zones de franc ils ont interpellé la BCEAO ko mun na wari kura tɛ ka dilan mais a ye ɲininkali kɛ wari kuraw taara min. c'est vrai. Ça fait plus de 8 mois wari kɔrɔ de bɛ ka circuler. wari dɔw yɛrɛ sɛgɛnna dɛ. Voilà a bɛ sɛgɛn. biyew sɛgɛnna yɛrɛ. wari bɛ dira terroristes ma. kura bɛ dir'u ma. A bɛɛ b'u bolo Kasimi i b'u faga bi i bɛ se ka 20 millions cɛ sɔrɔ cash wari b'u kun bɔrɔnin na parce que mɔgɔ si tɛ évoluer bi n'a ka wari jɛ t'a bolo. mɔgɔ t'a la bɛ taa laban. Depuis gendarmerie attaque bɔra a la ni cɛ taara mɔgɔw ne ko 2 milliards b'a bolo. A ta mɔgɔw ne ko 2 milliards b'a bolo bɛɛ k'i don ka taa nin kɔnɔ ka na. I ma 2 milliards sɔrɔ. A y'u la nata. A y'u la nata donc maa si tɛ dégoler sa ni m'o ka jɛ compter k'a d'a ma. A b'u kun de. N'i balola a fɔra a banna n'i minɛla fɛnɛ a fɔra donc u ye recrutement local de kɛ. O de y'a kɛ ni vidéo in bilala e bɛ vidéo kɛ yɔrɔ ma dɔrɔn e bɛ vidéo ci ne ma. Bon malien vidéomani minnu bɛ yen sisan minnu sigilen bɛ wali jamana kan fɛ o bɛɛ ye malien de ye sisan. C'est pour cela Makɔrɔ y'a fɔ ko ka narratif falen aw kana kuma ni kan fɔ ye a y'u to yɛrɛ ka ɲɔgɔn jaabi. Maintenant e kasi ma ko l'armée monte en puissance dɔ b'a dɔn français ka fɔ ma i t'i bɔ yen wa l'armée monte en puissance don o don aw ka kanw b'a la k'a daga dun bɛ minɛn san na. Tu as vu alors que France min yɛrɛ bɛ minɛn dilan terroristes ye France siège su kelen k'i sigi commissariat. Ka France attaqué k'i sigi mais i ma vidéo man ni maa si ye France dugukolo sanfɛ min da sera a ma. N tɛ minnu bɛ transition soutenir n ka t'o ma dɛ ala yɛrɛ dugula gosila si d'a ma sa ma. A ye fɛn minnu bɛ kɛ olu t'olu fɔ. Olu t'o si fɔ. attaque ni fɛn bɛ kɛ kuma bɛɛ. hali cɛ sɔgɔra muru la u yan'u k'o fɔ o ma nɔgɔya dɛ. Voilà bon i bɛna dɔn nin na ko tubabu tɛ maloya nkalontigɛ la Makɔrɔ muso y'a fara Makɔrɔ kulo kɔrɔ tubabu ye Élysée communiqué officiel kɛ ko non ko o image trafiqué don ko Russie ka baara est-ce que un pays sérieux bon olu b'a la k'a fɔ Buma bɛ nkalontigɛla ye Kassim ti tiɲɛ fɔ Maruba y'a kɛ tan mais la présidente Kunturu muso bɔra k'a cɛ bugɔ et puis elle est même poursuivable parce que a bil'i kunna président Mɔgɔli cɛ ni muso a t'o la Brigitte n'a sɔrɔ ko France état de droit ye Brigitte kan ka poursuivre. olu kuma ninnu ye fɛnw de ye sa parce que olu tɛ se ka sɔrɔ olu la o. Voilà daliya tɛ sɔrɔ la o. i cɛ y'i cɛ mais président de don ka cɛ gosi fo k'a kuma yɛlɛma f'a ye foli ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma fɛ. Makɔrɔ ye foli kɛ sanfɛ o. Makɔrɔ ye foli kɛ ten. Lolo tun b'a ɲɛkɔrɔ. Voilà yɔrɔ n'i gosira dɔrɔn i b'i tɛgɛ ni ka taa cɛ y'a gosi est-ce que b'a kalama Makɔrɔ ye tɛgɛ fili ka sɔrɔ a t'a dɔn min yɛrɛ don mais nin kɛra bɛɛ mais min diyara ne ye c'est que u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna na mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ko kɛra cogo o cogo olu bɛ don a tiɲɛ na k'a ɲɛfɔ. mais anw ka maa minnu bɛ u bolo olu tɛ se k'o fɔ o. Kassim n'a kun y'a sɔrɔ ko nin kun kɛra Mali ministre dɔ de la k'ale ko n'a muso ye dalamankan kɛ san b'a sɔrɔ bon n ka kuma bɛ min kan dɛ ni i b'a dɔn ko an ka maa bolilen minnu bɛ yen u tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo vidéo tɛ bila page bɛɛ ta Mahmoud Ag Amidou ale bɛ vidéo fɔlɔ ta lui il est de Tombouctou il était le secrétaire de revendication de MLA après actuellement avec France il était l'ancien ministre des Affaires étrangères du gouvernement en exil. Gouvernement en exil ye sira sɔrɔ de. U mɔgɔ seegin kun bɛ gouvernement dilan de n'a ma taa ɲɛ. Wari ye min ci. Wari ye min ci ni u ni cɛman bɛ a dilan cogo la. Parce que u y'a fɔ Serifone o ko wari bɛ di jɛman ninnu de kama k'a tɛ dɛbɔ cɛna ɲɔgɔn wariko la. Olu y'o fɔ. U y'a fɔ dɛ. Rebelle ninnu ko n'i y'a ye kɔfɛmɔgɔw bɛ wari di olu de kama. Olu de kama don. Donc ko finman ninnu sen t'a la i y'i ka jamana labila i lebulen filɛ donc bref ɲɛ b'o cɛ in na dɛ vidéo b'ale de bolo ale bɛ vidéo ta n'ale ye vidéo ta ale fɛnɛ ni an ka mɔgɔ minnu bɛ contact la maliyɛn bolilen ninnu ale b'a di olu fɛnɛ bɛ a bila ka na dafɛ dugu ninnu na u bɛ centre de commandement b'u bolo u b'a bila poste ninnu kan mais n'i donna vidéo fɛn fɛn page kɔnɔ i t'a sɔrɔ 2 abonnés 3 abonnés page kuraninw don quoi voilà donc c'est un peu comme ça. Ayiwa Bubamel an y'a ye k'a fɔ min ye bingali dɔw fana kɛra olu kɛra bingali ye mɔgɔ bɛ ka ɲininkali kɛ o la hali bi narenakaw ka sanubɔyɔrɔ in ale ni kɔfɛ mɔgɔw ka minɛn minnu fana ni bin kɛra olu kan nin bɛɛ lajɛlen est-ce que o ma kɛ ka sababu de mɔnɛ bɔ wa. I b'a dɔn bi in na fo ka chinois entreprise na sigi ka tiɲɛ f'u ye non n'a ma tiɲɛ f'u ye i b'a kalama ko b'a na se problème ma.
non wa tiɲɛ kan ka yɛlɛ u bɛ ka marché u ka contrat résilier ni gouvernement m'a kɛ kasi i bɛ émission ya enregistré k'a yɛlɛma min bolo a bɛ kɛ problème a fo ka wele ka kuma fɛ k'a wele ka tiɲɛ kunna qui se conforme maintenant aux consignes données par les militaires tu sais que ni armée ko ninnu ka jigin heure bɛ continuer baara fɛ m'a fɔ ma tiɲɛ da ka yiru la an bɛ yɔrɔ min na an bɛ insécurité de la et puis a b'a bila aw kunna fana aw dɔrɔn tɛ ka baara kɛ dɛ maliyɛnw de b'aw bolo c'est vrai o ye kelen ye wa aw ka attaqué o attaque a bɛ jouer contrat kan sira in délai de dira aw ma donc aw bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye c'est pour fragiliser a bɛ armée ka baara gɛlɛya bolo n'a fɔra ma a ye escorte fana ma dɛ wa n b'o de ɲɛf'i ɲɛna tɛ sɔn escorte ma ko escorte ka suma u b'u tigɛ ka bɔ a la voilà bon e bɛ nin fɛn fɛn ka kɔlɔlɔ bɛ bin wa kɔlɔlɔ bɛ bin jamana de kan n'a fɔra i ka dan yan n'a fɔra i ka jigin ni heure la jigin la jɔn bɛ se ka mɔgɔ kɔlɔsi su fɛ gitɔrɔn baarakɛla kɔlɔsi su fɛ an bɛ don min na ko bi a ka gɛlɛn donc an bɛ don min na furabu min kɛra fɛn sababu furabu min kɛra o furabu min kɛra o de kɔlɔlɔ jigintɔ filɛ nin kan o ye kelen ye maa minnu fɛnɛ bɛ ka taa bi ni entreprise ninnu b'o recruter agent de sécurité ninnu kasi b'u ka salaire de 75 000 ka arme d'u ma k'u lajɔ o sɔrɔtɔ fana bɛ kalo 2 k'o nɔfɛ u t'a wari sɔrɔ donc gouvernement ka fu siri da la soit i bɛ agent de sécurité ɲɛnama ta m'a dɔn n'i y'a faamuya bien formé état yɛrɛ ka agrément min bolo ou bien mali sɔrɔsiw b'i kɔlɔsi diyagoya u ka heure fana ka respecter ni jamana m'i jɔ a jɔyɔrɔ nin na i b'a dɔn ko mɔgɔ ninnu parce que terroriste tɛ yen koyi kɛlɛ in bɛ sisan de ka mali yɛrɛ économie stopper an y'an si bɛɛ kɛ an bɛ ka kidali conquérir san 12 kidali t'an bolo mali économie ma yɔgɔ sara bɛ kɛ a cogoya la fɛn bɛɛ bɛ kɛ donc u bɛ axe de lajɛ axe stratégique de lajɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ bɛ se ka la jɔyɔrɔ min na o de to n'i ko terrorisme ne bɛ yɛlɛ i ma terroriste tɛ ninnu bɛ axe économique stratégique dɔn u bɛ fɛ bi gɛlɛya ka jigin jamana in kan minnu b'u bila cani kɛla kuma la koyi i b'a dɔn fo ni mɔgɔ min bɛ kuma wɛrɛ nɔfɛ wa cani ye kuma min fɔ o de bɛ kayi sira kan parce que kayi sira ɲɔgɔn axe priorité 4 in bɛɛ la kayi sira bɛ min na dun a ɲɔgɔn tɛ yen bon ne ni transition bɛ yen ni na nin dilanni kan ni kayi sira banna bi en tant que c'est fluide et puis ale bɛ tɛmɛ forêt bawulen nin kɔnɔna la bon forêt bawulen kɔnɔna dun maa ninnu bɛ yen ils ont 6 camps d'entraînement armée ye caman détruire a la u yɛrɛ kelen don bon u ka attaque bɛ ɲɛ sɔrɔ kayi sira de la parce que tout de bɛ yen forêt bawulen tout de bɛ yen bon solution filanan ye min ye gouvernement ka forêt bawulen tigɛ jusqu'à 2 kilomètres ka taa kɔfɛ c'est pourquoi il faut que la visibilité soit nette. O de fana y'a problème ye minɛ voilà parce que armée yɛrɛ tɛ ka fɛn ka se ka kɛ fo ni tout tɛ yen voilà de bɛ baara nɔgɔ mais ni tout bɛ yen ni tout bɛ yen donc hali yɔrɔw sécuriseli fɛnw na an bɛ min kɛ sira dilan na c'est bien mais état ka moyen supplémentaire wɛrɛ ɲini ka forêt in tigɛ ka taa 2 kilomètres ka reculer ka taa kɔfɛ donc qu'il soit maintenant merci qu'il soit visible à la portée maintenant de la sécurité nous bɛ yɔrɔ u natɔ ka ye an sima disposition min bɛ ta o bɛ ta k'u kunbɛn k'u gosi mais n'a fɔra u bɛ bali ka bɔ tu de la ka tila ka bali ka don tu kɔnɔ tu kuma la feuillage bɛna fɔ gudɔrɔn kan o de kan bɛ k'a kɛ hali faya yɛrɛ tɛmɛni ka gɛlɛn mɔgɔ caman ma parce que yen fana ye tu de ye voilà i tu ye o mɔgɔ bɛna ka na dan ka même faya filɛ nin ye faya kan ka tigɛ à 1 kilomètre faya kan ka tigɛ à 1 kilomètre donc dɔɔni ka ye u natɔ la yɔrɔ kɛlɛ in bɛɛ tɛ marifa dɔrɔn ni muru ye dɛ kɛlɛ in dɔw yɛrɛ bi an dama yɛrɛ ka se bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an jeniyɔrɔ fɛ o la quoi awa kunun an y'a ye k'a fɔ minɛnw kura dɔw nana minɛn ninnu labɛnni na kunbɛli la aw tun b'a kɛnɛ kan ni Ibusi ni Mamɛn ta aw ka jɛgɛko kɛra cogo di ɲinan jɛgɛ ma bɔ ji la dɛ funteni ma Mamɛn ta u ye jɛgɛ wari sara sisan u y'a sara u tɛ s'u ma a sinon ni jɛgɛ bɔra ji la kɔni i bɛ dɔ de di i tɛ se ka jɛgɛ san ayi n'o y'o f'u ye dɛ n'aw tɛ jɛgɛ ye dɛ jɛgɛ fana nana fiɲɛ minɛli la an bɛɛ de ta don minɛn minnu nana kunun olu bɔra u suguya ye jumɛn ye ani i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna kan parce que a sufɛta yɛrɛ cayara ni tilefɛta yɛrɛ ye kasi minɛn yɛrɛ kɛra walayi an bɛ Guinéen fo Laginɛ an bɛ Guinéen fo ka Laginɛ fo ka Mamadi Dunbiya fo kasi minɛn yɛrɛ kɔlɔlɔ kɛra Guinéen fɔlɔ de ka tile 3 embouteillage bɛ Guinée port i b'a dɔn baara foyi ma taa Guinée transitaire bɛɛ tora ten u tɛ se ka baara kɛ Mali minɛn dɔrɔn minɛn ka bɔ Guinée
ka bɔ Conakry o kɛra dama motiage Kasim anw taara minɛn kunbɛn minɛn yɛrɛ nana 17h moins minɛn 3h20 de kɛ nali la c'était 2 convois convoi filanan kun ka jan ni convoi fɔlɔ ye mais convoi filanan min donna sufɛ Kasim n'i ɲɛ jar'o minɛn kan Mali i b'a dɔn ko farafinna tun bɛ sɔn ka wuli ale tɛ se ka ye o ale minɛn tun tɛ se ka ye i b'a dɔn k'ale minɛn n'ale tun ma don sufɛ o ni tun bɛ Mali wele kɔrɔ kɔni tun bɛ kɛ Mali kɔnɔ parce que ça c'est des armes de longue portée i b'a dɔn ko n'a fɔra k'a bɛ farafinna dugu bolo ko et puis Afrique noire dugu dɔ bolo walahi i b'a dɔn ko ONU bɛ jɔyɔrɔ dɔ di ma a bɛ sɔn ka conseil permanent di Mali ma anw tora ka sufɛla kɔnɔ ne ɲɛ dara fɛn dɔw nana ne kɔni tun tɛ se ka tɛmɛ ou bien denmisɛnninw tun bɛ sɔn i b'a dɔn ko panique kɔni tun bɛna jamana kɔnɔ an tɔ kɔni kɔrɔ kɔ bɛ Asimi komi san dɔ la para jikɔrɔ ni kɛrɛfɛla la ye journaliste caman tun bɛ yen Américains nana ni avion avion jigintɔ a ye ACI tɔli caman wuli dɛ a ye so caman bin a don dɛ voilà o minɛn sugu de olu dɔw de ye nin ye a dugumata de ye nin ye Kasim i b'a dɔn k'a bɛ sport char min kɔnɔ fɛn 28 mètres o b'o bɔ Kasim a bombe ninnu kundama jɔ Mali ka sariya tɛ appliqué olu kan dɛ ayi Mali ka sariya ni Mali ko y'i jɔ ɲɛfɔ dɔ la wɔn na semisɛnnin bɛ camion kɔrɔ a ka ca ni semisɛnnin hakɛ min t'a da dɔn ni minɛn kun ma don su fɛ n'i ko k'i bɛ nin dun i b'a kalama heure dɔ la tu sais que i b'a kalama k'a kun bɛ kɛ problème kun bɛ problème international ye ou kun bɛ kɛ problème sous-régional ye donc pratiquement minnu donna su fɛ an b'olu to yen an taara minnu kunbɛn tile fɛ Kasim ni CEDEAO bɛ se bi CEDEAO n'a bɛ se CEDEAO n'a bɛ ne ka conseil mɛn minɛn min bɛ AES bolo bi kɛrɛnkɛrɛnnen Mali bolo bi CEDEAO ka wari di an ma an ka kɛlɛ in k'a place la i b'a dɔn an bɛ se ka Afrique de l'Ouest nettoyer k'a ban ni duguw jɛra n'a ye parce que hali ni minɛn fɛnɛ b'i bolo ni dugu ma dayɛlɛ i ka kɛlɛ kɛ fo mɔgɔw k'o dɔn quoi f'i ka se ka don mɔgɔw fɛ ka poursuite kɛ voilà hali ni moyen bɛɛ b'i bolo en tant que liberté d'action t'i bolo i b'a bila comme Mali ni Burkina Niger kɛlen ka min sigi o ni ɲɔgɔn CEDEAO ka commission président min nana ne b'a fo a nana nakun na et puis a ye terrorisme kɛlɛ min fɔ a k'a da la k'a fɔ k'a minɛn b'an bolo Allo Touré Kasim moi je suis convaincu que i b'a dɔn ko actuellement k'a daminɛ les 4 régiments an ye kura min dayɛlɛ kan kura min dayɛlɛ ne filɛ nin k'a daminɛ San ka na Buguni ka na Kucala ani Kita Kasim Jɛma ta o baara daminɛla ministre bɔra yen mais nin kan kura 4 ninnu ka équipeli o minɛn kɔnɔ o banna Kasim il y a plus de 100 000 armes individuelles supplémentaires donc police ni gendarmerie ka militarisation effective mun fana fɔra ko équipé ka arme lourde d'u ma ko autorisé ka arme lourde ta Kasim a sera parce que mɔgɔw bɛ ka ɲininka ko mun ko sapeur bɛ militarisation mun na n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ mɔgɔw ye sapeur ka mission kun ye e se b'a kalama victime civile les victimes accidentées mais i b'a kalama ko victime djihadiste ka taa terrain kan ka intervenir ko de sapeur ka mission na bon a militarisé min filɛ nin ye sapeur fɛnɛ bɛ na ni ambulance médicalisée blindée di m'a faamuya mais i bɛ na olu tɛ kasi yɛrɛ olu bɛ sutura de la donc il faut que sapeur fɛnɛ ka don engin lourd de kɔnɔ avec des armes lourdes avec des 12 des PKM des F7 et des FSA u ni arme ɲɛnama kan nana PM ɲɛnamaw b'u bolo i bɛ se k'i to i bɛ ka banabaatɔ ta i bɛ tir la parce que à tout moment s'il y a des attaques djihadistes donc o minɛn minnu nalen filɛ nin ne ye sapeur ka mobili minnu y'a la c'est des véhicules non seulement voilà blindé à médicalisé fɛnɛ don et puis c'est bien blindé c'est bien bourré arme ɲɛnama b'a sanfɛ o ɲana kosɛbɛ donc policier fɛnɛ bɛ ten commissariat minnu bɛ yen les unités là u ka renforcer avec des moyens adéquats donc n'i ye jateminɛ kɛ minɛn kun fɔlɔ yɛrɛ min donna o ye BRDM ye bon o BRDM min filɛ nin ye ale avantage 2 de b'a la Kasim Mondoro Bulkesi Ɲono Dinbugu Marakala i b'a dɔn ko nin bɛɛ ye bɔgɔ nurunuruma yɔrɔ de ye samiya setɔ filɛ nin ye wa i b'a dɔn k'a fɔ n'i y'o sɔgɔ fɛnɛ i bɛ taa interfleuve de la bon i ɲɛ bɛ BRDM na BRDM est un véhicule blindé amphibie un véhicule est amphibie n'a bɛ boli ji kan a bɛ boli gere kan a bɛ boli ji kan ale bɛ se ka don ji jukɔrɔ ka avancer bon mɔgɔ ninnu mana kuma bɛɛ u bɛ kulun ta n'u ye kulun ta u bɛ taa interfleuve la u bɛ taa ba côté dɔ la bon i ɲɛ bɛ BRDM bɛ se ka don ji jukɔrɔ u nɔfɛ ka taa fo ba côté dɔ la ka t'u kɔnɔ yen
bon n'a y'o diya yɛrɛ kuma dɔ la bɛɛ kelen bɛ don ka t'u kɔnɔ parce que n'olu bɛɛ bɔra u bɛ buguda lankolon to bɛɛ kelen bɛ jɔ k'u kɔnɔ donc n'a y'u gɛn k'u fili jigin olu kun bɔtɔ dɔrɔn i b'u kun ci k'u ladon tu donc o ye minɛn fɔlɔ avantage filanan min ye BTR 62 o b'a la o BTR 62 i b'a dɔn mun ye nin mun y'a kɛ ne nisɔndiyara kunun Irisiw bɛ ka nin de utiliser contre Ukraine c'est pas parce que minɛn et puis tubabu yɛrɛ bɛ ka minɛn min utiliser a k'o ɲɔgɔn d'i ma ne k'a ye nin y'a fɔlɔ ye o BTR 62 équipé de 8 roues motrices de b'a la i b'a dɔn ko Kasim ni mobili ni n'i y'a ye kunun n nisɔndiyara Kasim ale bɛ wele de u b'ale de wele ko Brava Maya Aras Datajoli Naya Dazor ni Naya Mansinda ça veut n'a fɔra ko Aras Datajoli i laban et voilà ale véhicule avantage ye mun ye c'est un véhicule d'espionnage tu sais que an bɛ gɛlɛya min na sisan ni dugudenw ma coopérer quoi mobile yɛrɛ bɛ coopérer parce que ni mobile kelen jɔra toutes les communications environnantes dans un rayon de 50 km a b'a bɛɛ ta k'a fara ɲɔgɔn kan comme an taatɔ Denbugu an taatɔ Denbugu ye min kɛ nin ye merci bon i b'a dɔn ko ale merci bon ale b'i imposer yɔrɔ kan de i ka petit ye kasi daminɛ ko f'ale ka taa n'a ka segin an dalen cɛ kulon na donc i b'a k'a fɔ ne ye nin mobili in jɔlen ne content na mun na parce que mobili fila dɔrɔn kun bɛ yan fɔlɔ o bon min donna kunun ne yɛrɛ kan sera ka ne to ale de fɔlɔ la a donna ka dun a bɛ ɲɔgɔn kan parce que an mago b'ale la voilà an mago de b'ale la quoi parce que ni dugudenw yɛrɛ ma bɔ accord kɔnɔ ale b'u bɔ accord kɔnɔ voilà filanan ye mun ye terroriste kelen bɛ ka na ni taliki waliki système 3 de système 3 ye jumɛn taliki 3 o bɛ na n'o de ne ka baara ka kuma e dɔrɔn de fɛ e fana ka baara ka kuma mɔgɔ dɔrɔn de fɛ c'est vrai taliki bɛ min bolo kɛnɛ ma o tɛ ko kuntigi ye dɛ min bɛ so kɔnɔ o de b'ale guider ale fana b'a ɲɛfɔ dɔ in ye bon ni min farati n'i tɛ a ka communication bɔrɔ n'a taa yɔrɔ dɔn e bɛ ɲɛfɛta in minɛ i ye fu de minɛ ale tɛ foyi kunna a tɛ foyi kunna wa a tɛ foyi ɲɛdɔn donc n'i ye nin bɛɛ nin jɔlen lajɛ ale de bɛ e communication ka transmission le point A, le point B, le point C, jusqu'à maintenant au point destinataire, ale b'a bɛɛ dɔn donc ça permet aux éléments ka taa tracer nɔfɛ ka taa appel ta laban yɔrɔ jumɛn mɔgɔ min bɛ k'a ko bɛɛ kɛ u ye surasiw ye muso dɔ interpeller muso dɔ tun bɛ kungo kɔnɔ lɔgɔ b'a kun na bamunan b'a kɔ la taliki bɛ bamunan kɔnɔ mais u avancera u m'a dɔn i b'a dɔn ko appel de senfɛ avec un autre bɛrdɛm ko mobili in kɔnɔ yanni nin tɛ mobili in de tracer i b'a dɔn ko appel tracer ka segin na fo muso ma k'a yira k'a fɔ ko muso ko téléphone mais n'i y'a ye i tɛ se k'a dɔn yɛrɛ lɔgɔtala don a n'a den don civil i taliki bɛ bamunan kɔnɔ donc mobili nin bɛ se ka n'a fɔra i ma dɔrɔn ko Aras Datajoli Naya ça veut dire que l'espionnage en russe donc Dazor nin ça veut dire que blindage min b'a la a bɛ reconnaissance fana kɛ c'est tout donc nin mobili kelen bɛɛ b'an mun tila ka kɛ diyara i n'a bɛɛ o ye kanu D30 ye Kasim c'est un canon qui a une portée de 30 km avantage ye min ye ni régiment ni compagnie jɔlen don n'a fɔra ko terroriste bɛ nin yɔrɔ la moto 30 moto 40 i b'a dɔn ko vous n'avez plus besoin k'a fɔ k'a b'a avancer a b'aw tɔ ka position na ka kanu in programmer dɔrɔn quoi kanu D30 i b'a programmer ka se k'u sɔrɔ dɔrɔn k'a bɛɛ kɛ fure yɔrɔnin kelen bon ale de ka ɲi sentir yɛrɛ la kosɛbɛ parce que ninnu mana don dans les plateaux dogon na n'u donna wo fɛ k'u munumunu u t'u dogo kulu ye mun kɔrɔ dɛ i tɛ dɔrɔn kɛ dɛ i b'u to kulu in de kɔnɔ ka kulu da gosi k'a firu da la ye o y'u yɛrɛ kaburu ye donc kanu in programmelen don o n'a ɲɔgɔn kama donc n'olu bɔra yen il y a des blindés légers bɛ yen donc minnu y'o f'i ɲɛna cogo min olu de bɔgɔndurunduru kuma bɛɛ mobili foncera ale ni véhicule léger fana caman nana génie militaire ta yen o fana avantage ye mun ye n'i ye Farabugu ni Peru i b'a dɔn ko Farabugu zone kɔnɔna la pɔnni kelen de bɛ yen Farabugu ni Kurani n'i ye Peru yɔrɔ lajɛ pɔnni dɔ de bɛ yen Kasim n'i y'u gɛn kuma bɛɛ n'u tɛmɛna u bɛ dynamite de don pɔnni kɔrɔ ka pɔn sauter pɔnni sɛgɛn n'u bolo dɛ u bɛ pɔnni sauter kuma bɛɛ an b'a dilan bon n'an ka minɛnw nana fo hali balo tali yɛrɛ la kuma dɔ la a ka gɛlɛn yɛrɛ voilà bon n'an ka minɛnw nana n'u ye nin forfait façon kɛ mobili in man kan a bɛ char kunturu ta k'a kɔrɔtan k'a bila dingɛ fan dɔ la
a bɛ tɛmɛ ja wa ni mobili kan ka na yɔrɔ min ni kɔfurun kɔnɔna don n'a a balana i b'a dɔn k'i bɛ mobili in na i bɛ mobili in na a bɛ char ta a bɛ blindé ta ou bien a bɛ camion ta n'a kɔnɔ minɛ k'a bila fan dɔ in na donc a bɛ mobilité nɔgɔya cɛw bolo ale ni mobili caman nana mais surtout arme individuelle arme collective caman nana ale des munitions parce que avion kura minnu b'an bolo sisan olu fana munition ko bɛ yen bon surtout hélico ninnu tɛ se ka intervention ba kɛ samiya waati condition météorologique bɛ yen bon avion de génération minnu bɛ yan sisan hali ni su kolen don olu bɛ combat nocturne kɛ donc olu fana munition fana caman nana. ayiwa nin bɛɛ ye pour que mɔgɔw ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ baara min kɛra kununko a ko ye a kuma ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen aw ye caman fɔ a la ɲɛfɔli caman kɛra pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamuya nka dugudenw dɔw ye gɛrɛla ka ko in yɛrɛ fɛn jateminɛ kosɛbɛ min ye nafa min bɛ se ka se a la ani a bɛ se ka fɛn min kɛ maaw bɛ ka ɲininkali kɛ ko yalama armée bɛna na détail dɔw di don nataw la wa ou bien ni min fɔra ta o y'a bannen de. non i b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na sisan détail ba dili t'a ma ba yɔrɔ minɛn min na cogo min na o ta kɛlɛkɛyɔrɔ ten minɛn ninnu si ma si bi bɛɛ bɛ réparti ka zone ni remise bɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ ni mana su mɔgɔ de y'a remise donc u bɛna fo opération na quoi nin tɛ nin ye 80 réception de en 6 mois ni an naaninan de la parce que ne ye 3 kɛ ne ma taa 1 na bon maintenant n'i ye jateminɛ kɛ minɛnw bɛna cogo min na c'est fini Kasim hali avion ala barika la nin y'a bannen Mali avion foyi dontɔ tɛ yira parce que avion minnu bɛ kanalen sisan Kasim i b'a dɔn c'est des avions de 3e génération kɛlɛ bɛ ka se yɔrɔ min ma sisan i b'a dɔn ko kɛlɛ bɛ ka k'a tiɲɛni yɔrɔ la parce que Mali problème ye dafɛ dugu de Mali problème Mali terrorisme Tchani ye kuma min fɔ logique de don ni cɛ k'i ma ko Mali problème bɛ Mali kɔnɔ i fili la Mali jugu bɛ Mali kɛrɛfɛla de la. ayiwa an b'a kun cɛ ni Tchani yɛrɛ ta ye sa parce que n b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni heure 3 ni ko kɛ kuma na kumaba jumɛn bɛ ani kɔɲɔba jumɛn bɛ parce que dɔ fana y'a fɔ a ka fɛn senfɛ ko AES fanga ye min ye a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko i bɛ min bɛ kuma tuma bɛɛ ko i bɛ de ka farin ko k'a sɔrɔ min ye kɔrɔkɛ fila ninnu ye nin Tchani bɔko filanan ye e yɛrɛ ye mun tuma ka ko la kunun. Kasim ne ye Tchani lamɛn fɔ k'a ban Tchani ka kuma n'a y'a sɔrɔ ko ONU sigilen don tiɲɛ kan Tchani ka kuma doit faire l'objet d'interpellation n'a y'a sɔrɔ l'ONU même est créé pour la paix si ce n'est pas une menace pour la paix n'a y'a sɔrɔ ONU sigilen don tiɲɛ kan san Tchani dénonciation min kɛ fo ka diɲɛ wuli ONU sa kɛ kɛlɛ banna ye c'est o kɔrɔ ni ONU taara mɔgɔ dugu ye kan ka ONU gɛn quoi i man ka sɔn a la parce que e tɛ se ka kɛlɛ bɛ ka taa k'i bɛ taa kɛlɛ ban na maa minnu bɛ k'o kɛlɛ juguya olu yɛrɛ bɛ siéger en permanence o tɛ se ka kɛ ko bɛɛ o de y'a to ONU bɛna kɛ sababu ye bi i b'a dɔn irisiw bɛ ka taa sira min kan ne bɛ sɔn o ma soit u b'u ka CPI ou ka Cour pénale internationale kura wɛrɛ bɛ créer ou bien u bɛ organisation mondiale kura wɛrɛ créer parce que irisi bɛ ka taa i b'a dɔn ko irisi bɛ ka taa o bolo de kan u bɛ ka partenaire minnu ɲini par fini u ni occidentaux ninnu bɛ taa ɲɔgɔn bila min na est-ce que i b'a kalama mɔgɔ tɛ se ka contribuer bilen ka tila k'olu lataa ɲɛ quoi o banna o. parce que a fila tɛ taa quoi. parce que conflit min bɛ Sahel kɔnɔna la plus kɛrɛnkɛrɛnnen espace AES kɔnɔna la i b'a dɔn k'a conflit ju tɛ dɔwɛrɛ foyi ye tubabuw ka nafa gardeli quoi. Tchani ka kuma bɛ nin dɔrɔn de kan ça fait kun foyi tɛ kɛlɛ nin na n bɛ balo i la i kana taa ɲɛ wa i tɛ kɛ foyi ye ni ne tɛ i sirilen ka to n na o dɔrɔn terrorisme kuma wo rebelle wo nin wo a bɛɛ nkalon olu de b'a bɛɛ kɔfɛ wa u b'a bɛɛ kɔfɛ ni mun ye baɲumankɛ ONG a sugu ONG sugu bɛɛ ale ko CSR ye balo fɛn dogo balo dɔ kɔfɛ ko ka t'o di mɔgɔw ma voilà maramafɛnw bon yɔrɔ nin ye kuma nin kuma ye kuma jugu ye et fɛn min kan ka hinɛkɛla ye ani dɛmɛkɛla ye il faut voir le cas du Mali Kasim o bɛ jo di ma Tchani ta la o ye mun ye n'i miiri ko ONU ka mission onusienne ni banbagaci ninnu jɛra ka sigi u ni dugudenw mais avec tout ça la MINUSMA c'était une mission multidimensionnelle multidimensionnelle kɔrɔ ye di a tɛ marifa dɔrɔn ci a bɛ se ka hinɛ baaraw kɛ a bɛ dɛmɛw kɛ a bɛ fɛn caman kɛ bon ni e ni mɔgɔ jugu sigira ni e ye dɛmɛ k'a ye i y'a favoriser i m'a favoriser dugumɔgɔw ni MINUSMA terroristes sigilen don état tɛ yen mais ji b'aw bolo courant b'aw bolo yafuma b'a la wari bɛ ka da aw ma ne ko aw mɔgɔ bɛ état la tugun wa donc en tant que mission défensive ni mission armée ni mission police
ni MINUSMA y'o bila kɔfɛ ka mission humanitaire bila ɲɛfɛ ne ko MINUSMA échouera parce que est-ce que jamana affaibli et kan ka armée renforcer de en effectif et en armement maintenant no armée kelen no ma nɔgɔya sɔrɔ min na ni terroristes bɛ sigi yɔrɔ min na e ni terroristes bɛ jɛ ani dugudenw ka sigi ou bien e ni rebelles ni dugudenw bɛ jɛ ka sigi o kɛlɛ bɛ ban cogo di donc aujourd'hui k'a fina cani discours min kalan ni kan ka bila dans les annales k'a mara n'ala y'a kɛ ni AES ka système éducatif n'an sera k'a bɔ a ka kalan a kɛ livre ye k'a kɛ histoire ye i b'a dɔn an ka denmisɛnw ka nin kalan surtout classe intermédiaire ninnu na k'a daminɛ n tɛ éducation ma de secondaire ninnu na quoi n b'a fɔ cogo di lycée ni voilà lycée ni 9e denmisɛnnin hakili kan ka sigi waati min na nin ka kalan k'a dɔn maa dɔ bɛ ni i ma k'a b'i dɛmɛ i dɛmɛbaga tɛ dɛ a b'a darimɛ ɲini wa i bolo k'i sigi n'o maa dɔ la i bɛ taa sɔrɔ i ka hɛrɛ de bɛ ka kɛ faama ye ale ka faamaya ju bɔlen don e de la cani ka kuma bɛ boli nin kan franchement discours min don ne y'a télécharger a ka mara wa n b'a dɔn don o don ni AES sigisenw sigira sen kan a ka kɛ kalanbolo ye k'a dɔn an ka dɔ fɔ la a ka kalan. Bubakari an bɛ fɔ i ka nali la kɛnɛ in kan bi k'a yirila sa k'a fɔ i kanubaga caman kuma tɛ minnu bɛ kɔ kan u caman message caman ci ko k'i fo n'ala sɔnna a ma ni tɛna fama parce que kibaruya fana an kan ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka hakilinaw di dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo o cogo ka kunnafoni sanuman sɔrɔ cogo o cogo ka se ka faamuyali kɛ kow la cogo o cogo an na o baaraw sigi sen kan don nataw la yaasa mɔgɔw bɛ se ka faamuya ni kumakuncɛ kuma min b'i fɛ. Kasim k'i fo fo mɔgɔw fana k'a dɔn k'a fɔ ko communication na ani journalisme na e fana ne ka référence di parce que fɔlɔ-fɔlɔ an kun bɛ taa jeudi ni samedi ne yɛrɛ kun bɛ n sigi de ka taa e lamɛn o y'a sɔrɔ ne ma don ni domaine kɔnɔ don bɛɛ bɛ ala bolo n'ala nana kɛ ko don kɛra ko fɔ an bɛ kunnafoniw tila ni ɲɔgɔn cɛ c'est un honneur pour moi bien que honneur dɔ e fana bolo parce que a ka di ye maaw k'i ladegi fɔ a ko bɛ k'i ɲɔgɔn ye k'a f'i ye k'i ni ce fɛn min ye Cani FM maa bɛɛ maa ma sɔgɔlen ba an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli lase u bɛɛ ma n'an donna mɔgɔ ma gasi la u ka yafa an ma donc k'a fɔ ko aw bɛɛ ni ci. Neutraliser an b'i fo Bubakari Jawara ale de tun b'an bolo bi Falaye Keyita y'a bila bɔlɔlɔ kan ni Keba Jalo aw ka se k'a ye cogo min na n'ala sɔnna a ma nin kibaruya in bɛ to yen sa fo waati min n'a kuma aw mago b'a la tuma o tuma a bɛ se k'a sɔrɔ ni ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruyaw la bi taa k'o jɔya Falaye Keyita min ye Keba Jalo Bubakari Jawara an b'a fo Neutraliser min ye Gandi Malien ye k'a fana fo Dirisa Mementa Ibou Sy ka taa se Kati 24 ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo baara ko a ɲɛna a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45